An bɛ foli lase an ka partenaire ba ma, n'o ye Boisson Sultan ye. Boisson Sultan nana ni ka boisson tɔw datugulan cu kɔnɔ. Boisson Sultan minɛ i k'a faru i ka nkalonmɔni dante da. N'o bɔra yen, an b'an ka foli lase an ka partenaire belebeleba ma, n'o ye baganso ye. Baganso mɔgɔw, masa min ye Ala ye, n'i bɛ fɛ ka kɛ millionnaire ye, baganso mɔgɔw wele. N'i y'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka sɛ mara, i bɛ fɛ ka don poulet de chair la, i bɛ fɛ ka don sɛfanko la, i bɛ fɛ ka don misi mara la, i bɛ fɛ ka don saga mara la, i bɛ fɛ ka don ba mara la, nin bɛɛ ye nafolo de ye Mali la. An ka jamana yɛrɛ de danna walasa denmisɛnninw ka kɛ nafolotigi ye. I bɛ baganso mɔgɔw wele, olu bɛna k'i ka yɔrɔ bɛɛ k'a lajɛ, k'a bɛɛ jateminɛ ni ka estimation d'i ma. Tugu ko b'a bɛɛ suit de début jusqu'à i ka bagan tɔnɔ dunni daminɛ. Olu bɛ ka sɛ mara yɔrɔw fɛn bɛɛ estimation kɛ n ye. A bɛ baganso mɔgɔw contacter, mashallah. Ne baara lamɛnbagaw, an ka don san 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 ni k'a datugulan cu a kɔnɔ. Tout est basé sur la jeunesse. An ka jamana, ni nana lajɛ, 70% des Maliens, c'est la jeunesse. Donc qui parle de l'avenir du Mali parle de la jeunesse. Donc o yɔrɔ de la bi, an ka président sanumanba, n'o ye Assimi Goïta, Simo Dagantigi, a y'a ka temps ta, il s'est adressé à la jeunesse malienne. Il s'est adressé à la jeunesse malienne walasa an bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko anw de ye futur ye. Assimi y'a yira malien denmisɛnninw na ko ale bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ, a bɛɛ dabɔlen bɛ Mali denmisɛnninw de kama. Ale bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ, a bɛɛ dabɔlen bɛ an ka assise nationale la. Kuma minnu fɔra ale ɲɛna, n'o ye ka denmisɛnninw ka kow jateminɛ walasa an ka se ka Mali kura jɔ ɲɔgɔn fɛ. An ka président a kumana Mali jeunesse fɛ, a y'i kanto: "Si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Donc de ce fait, on va pas échouer." Assimi Goïta y'a yira k'a fɔ ko inshallah, anw an minnu ye sifinnakaw ye, an bɛ jɔ ka jamana in jɔ ɲɔgɔn fɛ, an bɛ jɛ ka jamana in jɔ ɲɔgɔn fɛ. Assimi y'a yira k'a fɔ ko dorénavant, a b'a essayer k'a ko sugu bɛɛ kɛ walasa gouvernement ka représenter denmisɛnninw na, parce que anw de futur ye, on représente 70% de la nation. Ne bala lamɛnbagaw, président an ka kumakan lamɛn, an ka décortiquer ye k'a ta k'a datugulan to a kɔnɔ. Faisons le bilan d'une démarche essentielle qui place la jeunesse au cœur des préoccupations et des actions de notre nation. La jeunesse malienne représente plus de 70 jeunesse dans l'élaboration de toute politique de développement, garantissant ainsi sa contribution essentielle à l'évolution nationale. Président y'i kanto ko u y'u sigi ka bilan de kɛ, bilan min bilan kɔrɔ ko ka sigi ka ko dɔ lajɛ, ka ko bɛɛ lajɛ hakilimaya la. Ko kelen k'a ye k'a fɔ a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Mali jeunesse, ko ni Mali jeunesse tɛ, Mali ko tɛ se ka kɛ. Donc Mali jeunesse bɛ place min utiliser jamana kɔnɔna la, c'est stratégiquement, c'est très essentiel jamana jɔ kan. Donc de ce fait, le président s'adresse à la jeunesse malienne. Malgré les efforts déployés par les autorités, nous sommes conscients des nouveaux défis auxquels la jeunesse est confrontée. Après la première session en 1980, Président y'i kanto ko bien vrai que transition ye baara baden kɛ ko, mais k'o bɛɛ la, ko baara wɛrɛ kan ka kɛ, ko parce que ko halisa denmisɛnninw ka laɲini bɛɛ tɛ ka se ka la lawaleya, bien vrai que olu ye effort sugu bɛɛ kɛ étant des dirigeants de notre nation. Donc nin b'a yira k'a fɔ ko notre président, il est conscient des enjeux qui se passent dans notre pays. An ka président, a ɲɛ b'a la, a hakili b'a la, danger, danger, c'est-à-dire gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔna la, spécialement quand ça concerne de la jeunesse. Donc ne bala lamɛnbagaw, a b'a partager, a bɛ cœur bila, parce que n t'a dɔn n'aw bɛ k'a lakɔlɔsi, ko dɔ de bɛ Facebook la sisan. U kɛlen bɛ ka Mali chroniqueur bɛɛ ka chronique censuré. A b'a lakɔlɔsi, n'i bɛ k'a lamɛn, i bɛ bɔ mun kalama, u b'i ka voix, u b'i ka son tigɛ. N'i sera, n'i ka vue bɛ ka taga sanfɛ dɔrɔn, u b'i ka son tigɛ. Bon, ko Facebook de bɛ ka nin kɛ, c'est travail de la France. U b'i ka son tigɛ, i b'a lakɔlɔsi, ni vue sera niveau dɔ ma dɔrɔn, u b'i ka son tigɛ. C'est fait exprès, bɛɛ de don, a bɛ ka kɛ bɛɛ la. Nous sommes en guerre communication. Donc u bɛ ka mun de kɛ? U bɛ ka essayer k'an ka fɛn bɛɛ censurer. Tout le monde est censuré partout, tout homme qui est panafricain est censuré. Donc a bɛ cœur de bila, n bɛ cœur ko in fɔ aw ye, aw bɛ cœur de bila fɔ aw bolodenkɔni ka mugu, aw bɛ cœur bila fɔ aw bolodenkɔni ka mugu, a b'a partager. Ani robot de bɛ baara la, c'est à dire Facebook ye robot de ye quoi. A sigilen de don, a tɛ foyi kalama, naloma de don. Donc u b'a programmer, fɛn dɔ de bɛ yen, o de bɛ programme bɔ yen. Donc n'an ma leçon lamɛn dɔrɔn, a bɛna ko gɛlɛya an bolo, an ka guerre de communication a se ka marcher. Voilà, a b'o dɔrɔn de kɛ. Ne bɛ recherche kɛ, moi je fais des recherches. Aw bɛ a fɛn dɔrɔn, ne bɛ baara fanba bɛɛ kɛ. Aw ka baara dɔrɔn ka ne lamɛn k'a digidigi. Mais n'aw sigi ka ne lajɛ tan, aw tɛ k'a digidigi, a kuma bɛ caya dɛ, a bɛna datugu tun kɔrɔ. Donc président ko jeunesse ko de jamana clé ye, ko ale Assimi Goïta a y'a dɔn k'a fɔ ko vraiment ko baara kɛra ko, mais ko halisa ko baara wɛrɛ bɛ yen ka kɛ walasa ka se ka jeunesse dɛmɛ a ka kɛwale la, parce que ko gouvernement ka jeunesse don halisa tagabolo la. Donc an ka président lamɛn halisa. Compte des évolutions socio-économiques et des défis du moment. Avec l'avènement de la transition, nous avons affirmé notre volonté politique assumée en donnant au peuple malien la possibilité d'exprimer ses aspirations à travers les assises nationales de référendum en 2021. Ces assises ont mis l'accent sur la participation de tous les citoyens, en particulier la jeunesse. Mon engagement personnel a été clairement exprimé. Je suis jeune comme vous, et si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui aura échoué. Cette déclaration souligne notre détermination à garantir la place prépondérante de la jeunesse dans toutes les initiatives gouvernementales. La réforme politique et institutionnelle en cours dans le pays reflète cette volonté de responsabiliser la jeunesse face aux défis et aux maux qui affligent la nation. Nous devons accroître la participation des jeunes dans les processus politiques et de la gestion des affaires publiques. Cela inclut la garantie de l'accès à l'éducation pour tous. Donc, Assimi Kanto, ko dorénavant, Mali jeunesse kana do, Mali jamana marali ko la, Mali jeunesse da ka do la, Mali jeunesse da ka do, jamana politique la, Mali jeunesse da ka do, Mali fonction publique la, ko parce que ko ça sera essentiel pour que jamana bɛ se ka taga ɲɛ cogo min na. Donc Assimi hakili bɛ jamana jeunesse la. Mais yɔrɔ in na tuguni, je vais aller un peu plus profond dans mes analyses. A b'a dɔn polémique min bɛ jamana kɔnɔna la, n'o ye ka essayer ka silamɛya kɛ ka silamɛyaw labɔ, c'est-à-dire silamɛ bɛɛ tɛ dɛ, silamɛ minnu bɛ yen n'u bɛ balo gouvernement kɔ la, n'u bɛ balo Mali position kɔ la, k'olu labɔ ka se ka jamana datugulan to a kɔnɔ pour aider l'Algérie et la France. Président ye mun kɛ ne tan ni discours in bi, ça montre que le président, il sait mɔgɔ minnu bɛ k'ale supporter, il sait que, c'est-à-dire, c'est très, ça c'était très fort, et ça, ça c'était très très fort. On appelle ça aïkido politique de la part de Assimi Goïta. C'est-à-dire, mun de kɛra, ils ont essayé de le déstabiliser, il revient à la source de son pouvoir, ce qui est la jeunesse. C'est-à-dire, nin yɔrɔ in la, i b'a dɔn k'a fɔ ko Assimi c'est un homme qui est à la hauteur. Nin yɔrɔ in la, i b'a dɔn k'a fɔ ko Assimi c'est un homme qui est bien préparé. Nin yɔrɔ la, i b'a dɔn k'a fɔ ko Assimi, il a besoin de nous, la jeunesse. C'est-à-dire, au moment crucial, a bɛ komi sisan den, n'i ye tɛgɛ ci den kan, den ɲɛ kan, a bɛ taga min, a bɛ boli ka taga fa kɛrɛfɛ ou a bɛ taga ba kɛrɛfɛ. Mun de la? Parce que a b'a dɔn k'a fɔ k'a fa n'a ba bɛna a nɔrɔtire, o b'a minɛ k'a tɔbɔ tɔbɔ. Donc quand le moment difficile vient, le président vient vers qui? Il vient vers la jeunesse. Il s'adresse à qui? Il s'adresse de la jeunesse. Qui est la jeunesse? C'est les 70% de la population malienne. O yɔrɔ la, a y'a ka FMS paragraphe in, a y'o récité tuguni ko si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. O kɛlɛ de bɛ sen na fo bi, an m'ale janfa. Donc le président de la République, il est au courant des enjeux. Il sait a ka fanga basé bɛ fɛn min kan, a b'a dɔn. Il n'est pas naïf avec la réalité du pays. Donc président y'i kanto ko dorénavant, ale bɛ ko sugu bɛɛ kɛ, anw sifinnakaw, an da ka don jamana marali la. Anw sifinnakaw, an da ka don fonction publique la. Mais a ma dan o ma, il a été plus profond. A tila k'i kanto tuguni k'o si se ka kɛ ni kalan ma basigi. Mais nin yɔrɔ in na, ne b'a se k'a fɔ président ɲɛna, kalan jumɛn de ko don? An kan bɛ an ka jamana danbe kalan de ma, an kan tɛ tubabuw ka kalan ma tuguni. Vraiment, il faut k'an ka bɔ tubabu kalan in na. On écoute toujours son excellence Assimi Goïta, Simo Dakantigi, Dante Kelen dɔgɔnin. La promotion de l'employabilité, le soutien à l'entrepreneuriat, la gestion des mouvements migratoires et la création d'opportunités d'accès aux arts, à la culture et au sport. Pour édifier le nouveau Mali dont rêvent tous les Maliens, la jeunesse doit jouer toute sa partition, reconnaît le colonel Assimi Goïta. L'implication active des jeunes dans la construction citoyenne est une nécessité incontournable pour édifier un Mali nouveau, fort, souverain et prospère. Les États généraux de la jeunesse s'inscrivent dans cette dynamique en redonnant la parole aux jeunes pour se construire leur engagement citoyen dans la construction du Mali croix. La crise multidimensionnelle 2012 a eu des conséquences graves sur le développement du pays, entraînant l'enrôlement de nombreux jeunes dans les groupes narcotrafiquants et terroristes. Les États généraux de la jeunesse sont une réponse concrète à ces défis. De la phase locale à la phase nationale, en passant par celle régionale, l'occasion a été donnée aux jeunes d'apporter des réponses aux nombreuses interrogations. Les résultats de ces concertations, les conclusions et les recommandations servant de feuille de route me sont remises aujourd'hui, 22 décembre 2023. Et je prends l'engagement que le pragmatisme qui a rappelé le blason du Mali sur toute l'étendue du territoire servira ici également à mettre en œuvre votre feuille de route pour que nous puissions. Président y'i kanto ko c'est-à-dire espoir espoir min y'an lase yan ko u bɛ ko sugu bɛɛ kɛ ka siraw bila sira min b'a to Mali denmisɛnninw ye kumakan min fɔ ale ɲɛna o ka se k'a lawaleya. Président y'i kanto ko fɛn sugu bɛɛ bɛna kɛ jamana in kɔnɔna la ni ka se ka an ka denmisɛnninw ka don entrepreneuriat la, an ka denmisɛnninw ka don baganmaraw la, an ka denmisɛnninw ka don an danbew tagawale la. Assimi y'a yira k'a fɔ ko Mali kura ka se ka jɔ cogo si la tant que ni denmisɛnninw ka laɲini n'a ma sabati, ko parce que an ka ca ni jamana bɛɛ lajɛlen ye. Donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ an ɲɛna ko jɔcogo tɛ anw na ni Ala bɔra la. O de la tuma dɔ la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka, est ce que n'i ye cɛkɔrɔba ninnu dɔw lajɛ, avec tout le respect, les gens comme Mahmoud Dicko, e bɛna jɔn de mara? Jamana min yɛrɛ bakuruba ye kɛmɛ kɛmɛ la, anw de ye 70 ye, e bɛna jɔn de mara? Mɔgɔ min bɛ fanga la bi, ale bɛ 70 fɛ, e bɛna jɔn de mara? Donc i bɛna ale o yɔrɔ de la k'a dɔn k'a fɔ ko ni silamɛya yɔrɔ tɛ, dɔncogo foyi t'u la an ka jamana kɔnɔna la. N'u m'a fɔ k'u bɛ don an kan ni diinɛ ko ye, c'est à dire porte bɛɛ datugulen don k'a bɛɛ clé fili. Donc Assimi Goïta y'a yira k'a fɔ k'ale ma ɲina a ye discours min kalan don min na, a b'a fɔ ko si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Le président a joué ce qu'on appelle l'aïkido politique devant Dieu et le monde. Nin bɛɛ kan ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko Assimi, il n'est pas dans le vide, il est mentoré par des gens comme Dante et les autres. Vraiment, je suis très fier de notre président. Le moment bien porté, bien porté, le moment bien précis, il s'adresse encore à la source de son pouvoir, c'est qui est la jeunesse. On écoute encore. Pour que nous puissions fièrement dire aux générations futures que nous avons tenu le pari de ne pas échouer pour que toute la jeunesse malienne puisse réussir. Chers jeunes du Mali, je salue votre participation active qui est la clé du succès de cette démarche. Vous êtes la force motrice de notre nation. Et ensemble, nous bâtirons un Mali nouveau, un Mali fort, un Mali souverain, un Mali prospère. Inch'Allah. Donc Assimi ko ko an ka dɔn ka fɔ ko an de ye ale ka ale ninakili yɔrɔ ye. An de an ka dɔn ka fɔ ni anw denmisɛnninw tɛ, ale Assimi filɛ nin yɔrɔ min na bi, a tun se nin yɔrɔ in na. Ko donc ko an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka Mali kura jɔ, Mali kɔgɔlen jɔ, Mali barikalen jɔ, Mali min ni mɔgɔ tɛ se k'a lajɔ. An bɛ bɔ yen, an b'an da don ne balalamɛbagaw, a ye kɛriw bila an ka datugulan cogoya kɔnɔ. Nin yɔrɔ in na tuguni, an b'an ka partenaire belebeleba fo, an ka partenaire belebeleba n'o ye Boisson Sultan ye. Boisson Sultan nana ka boisson tɔw datugulan k'a cogoya kɔnɔ. Boisson Sultan minɛ i k'a faro, i ka galonbɔni dante da. An ka bɔ yen, an k'an da don an ka an ka ASE la. ASE n'o ye an ka Sahel organisation ye, jamana belebeleba saba ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka jugu datugulan k'a ɲɔngɔ ɲɔngɔ. Ne baara lamɛnbagaw, désormais Mali, Burkina Faso o ni Niger, u bɛɛ bɛ journal parler, u b'a bɔ les essentiels, c'est à dire mun kɛra Burkina o essentiel a bɛ jouer Mali télévision so la, mun kɛra Mali la o bɛ jouer Burkina télévision so la, les essentiels, mun kɛra Niger o bɛ jouer Mali télévision so la, les essentiels. O bɛ mun de kɛ? O b'a yira k'a fɔ an ka culture n'an ka danbew, an tabiyaw, an ka ɲɔgɔn, c'est à dire an tin ka don ɲɔgɔn na quoi. O bɛna tin de bange an ni ɲɔgɔn cɛ. Donc i bɛna dɔn k'a fɔ ko Sahel a des visions très pertinentes. A kɔni bɛɛ ɲɛ b'a la, Patrice Talon ale bɛ k'a essayer k'a munumunu. A taara sigi a ka congrès kɔnɔna la olu na k'a essayer k'i munumunu, k'i munumunu, k'i munumunu. Masa min Ala ye, la porte est déjà fermée et la clé a été jetée. Donc place tɛ Patrice Talon na tuguni, Inch'Allah. Donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an tagacogo ka ɲi, barika de bɛ nin jamana saba in na. Donc de ce fait, bi u ye sigikafɔ kɛ, u ye ministre conseil des ministres de kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana saba in bɛɛ lajɛlen. A y'aw lamɛn a ka nkalon bɔ date da. Les travaux de la 60e session ordinaire du Conseil des ministres de l'autorité de Liptako-Gourma à Alger se tient dans un contexte difficile caractérisé par une crise multidimensionnelle. Au niveau de la sous-région, des efforts sont consentis par les trois États, Mali, Niger, Burkina Faso, pour vaincre l'aide terroriste. Le président en exercice du Conseil des ministres de l'ALG se réjouit des résultats engrangés sur sur l'ennemi et invite les ministres à soutenir les différents chefs d'État dans ce combat, car sans la paix et la stabilité, pas de développement souhaité. Dans le contexte actuel d'insécurité qui a exacerbé les conditions de vie. Donc on est Liptako Gourma a ministre fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka sigi ka fɔ kɛ u y'u da don kuma jumɛn de la u y'u da don ka fɔ ko vraiment ko fo ka sécurité ko o sabati an ka jamana ninnu kɔnɔna la ka d'a kan ni sécurité sabatira jamana ninnu kɔnɔna la économie o bɛ taga ɲɛ. Donc nin b'a yira la k'a fɔ ɲɛna an mago tɛ Faransi la k'a bɛna an ka sécurité garantir an ye, an mago tɛ Algérie la k'a b'an ka sécurité k'a garantir an ye. Parce que ne bala lamɛnbagaw ni nan'i sigi k'a lajɛ k'a jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ ko dugu dugu nana k'an ka jamana k'a essayer k'a ci a bɛɛ nana de k'a essayer k'a b'an dɛmɛ. Aw hakili bɛ Macron ka discours in na, discours min na a y'i kanto ko ni Faransi kun tɛ k'an ka jamana kun bɛ bɔ diɲɛ dugukolo kan. Non Macron, ni Mali kun tɛ Faransi kun tɛ exister. Vous vous souvenez des tirailleurs maliens, soi-disant des tirailleurs sénégalais. Quand on dit des tirailleurs sénégalais, ça me donne l'envie de mourir et ça me donne l'envie de vomir. Ça me donne l'envie de me descendre comme Marfachi, Moulola. Un petit pays comme Sénégal, comment ça peut être des tirailleurs sénégalais? Les Sénégalais sont combien? Non, c'était des tirailleurs mandingues, ceux qui étaient du Mali. Les tirailleurs à ce moment, ou bek me bomananga le fo, ou bek me soro Voxuda là, ou la hop me monument mi Voxuda là. Faut que Samorika mouvement. Donc, Samorika monument. Non, au roi il est là, Dieu bec me donne sur pour que ka Sénégal. Combien au Sénégal? Parce que porte mais Sénégal. Non, c'est les tirailleurs maliens, à vrai dire. C'est ça les tirailleurs maliens, Français pour te libérer. Donc, moi, je à la dieu, moi, je me donne jamana kan. Comment jamana boka bi, ou bien donner kuma kelen ne, ay keru bla, mɔgɔ bɛ kɛrɛ la, kɛrɛ jɔra, ay keru bla, ay ala kama ka keru bla. Donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ don an ka jamana kan, a bɛɛ bɛ don ni kuma kelen de ye. O kuma jumɛnw ye k'u bɛna anw sauver, i n'a fɔ k'an se ka an yɛrɛ sauver, k'u bɛna anw sauver, i n'a fɔ ko bolo tɛ anw na, k'u bɛna anw sauver, i n'a fɔ ko ɲɛ tɛ anw na, k'u bɛna anw sauver, i n'a fɔ ko hakili tɛ anw na, k'u bɛna anw sauver, i n'a fɔ k'an se ka miiri. Donc a bɛɛ bɛ don n'o bandiya kan de. Quand tu écoutes la France, quand tu écoutes l'Algérie, ou bɛɛ bɛ na de kɛ comme si et ils ont des bienveillances vers nous, alors que c'est tout à fait le contraire. Donc ni jamana saba in u hakili b'o aux enjeux la, u tilala o la u ni président Ibrahim u ye ɲɔgɔn ye. Aw fana bɛna lajɛ a ka nkalon da. Ces États membres que sont le Mali, le Niger et le Burkina, l'autorité du Liptako Gourma ALG est sur plusieurs chantiers. Des chantiers dont les enjeux sont expliqués ici au président de la transition, le capitaine Ibrahim Traoré, par une délégation du Conseil des ministres de l'institution. Conduite par le ministre malien des Mines, président du Conseil des ministres de l'ALG, la délégation a déballé au chef de l'État les activités déjà réalisées ainsi que celles envisagées. Ça a été pour nous l'occasion de lui présenter ce que cette institution a fait et ensuite de tracer les perspectives. Les conseils dont nous avons bénéficié de la part de Monsieur le Président de la Transition, ensuite les idées qu'il a avancées vont nous aider dans la réflexion. Le contexte actuel commande à l'autorité du Liptako Gourma d'allier ses actions sur les priorités de l'AES qui, selon les visiteurs du chef de l'État, est actuellement en train d'amorcer sa vitesse de croisière. Nos trois États frères viennent de franchir une étape historique de leur marche vers la souveraineté et aussi l'intégration. Et donc cette alliance qui aujourd'hui est en train de se consolider. Nous sommes en train de travailler sur donc les actions réalisées par l'ALG, le Liptako Gourma, les perspectives et aussi la façon dont cette institution va être arrimée à l'alliance des États du Sahel. Après avoir prêté une... Donc on est 62e session, nos session bi biworoni flana ye Liptako Gourma avec les Sahel, l'AEC. Donc on est bala la bravo, ni ganga yira bela ka fo que l'avenir nous appartient. Donc il y a une ni association sugu bɛ mɔgɔ min bolo, ni organisation sugu bɛ mɔgɔ min bolo, c'est l'une des meilleures décisions que ces trois pays ont pris. D'après Tchani, on a décidé de donner la vraie souveraineté de ces trois pays, moi et mes frères. Je cite envers Général Tchani. Donnez pas la main, que le Mali ne va jamais négocier avec les terroristes, comme les États-Unis ont dit à l'époque. Seigneur que le Mali ne va jamais négocier avec des terroristes, comme la France avait dit à l'époque. Que le Mali ne va jamais négocier avec les terroristes, comme l'Algérie avait dit d'ailleurs à l'époque. Donc c'est pour cela, quand tu regardes l'accord d'Alger pour partager le Mali sans consultation du Mali, vraiment, c'est-à-dire c'est de la honte quand tu vois, c'est-à-dire de quel esprit, de quelle idée, de quelle intelligence, de capacité l'Algérie réfléchit avec. Moi je crois que l'État algérien, c'est l'un des États les plus ingrats que le monde n'a jamais créé. Ne ma dala ni ala ye dantan fɛn da diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min bɛ ɲina mɔgɔ min ye fisiri wale ye fisiri fasaka ka tɛmɛ Algérie kan i ye faamuya. When our back was on the wall, the Mali appartient aux Maliens. C'est-à-dire quand l'Algérie essaye vraiment de nous ridiculiser. C'est-à-dire l'accord d'Alger a été fait quand notre dos était au mur. En anglais on dit when our back was on the wall. Donc au Côte doré, tuma min na an kɔ tun bɛ kogo la. Donc Algérie accord d'Alger signé la. Donc i b'a dɔn k'a fɔ o tuma la mɔgɔ bɛ se ka décision sugu dɔw ta. Mais bi an bɛ heure min na i bɛ tila ka Algérie k'i la libéré k'a bɛ tila ka na fɔ k'a bɛ n'i da don Mali ko la. Vraiment c'est de la honte. C'est-à-dire l'Algérie n'est pas l'intelligence qu'il faut. Moi je sais pas c'est quel genre de leadership l'Algérie a. I ye faamuya. Parce que f'a k'a dɔn k'a fɔ comment le Mali est à la hauteur. F'a k'a dɔn k'a fɔ comment Ibrahim Traoré est intelligent. Faka donc fo comment Assimi Goïta est intelligent. An ɲɛ b'a la k'a fɔ depuis an ye Bazoum datugulan tu a kɔnɔ ka Bazoum datugulan ɲɔgɔn ɲɔgɔn i bɛ mun kalama dɔrɔn quelques mois après Kidal a été libéré. Pourquoi? Parce que Bazoum ne tun bɛ k'a to Kidal tɛ ka se ka minɛ. Donc ça doit montrer à tout le monde que jamana ɲɛmɔgɔ min b'an bolo il va jamais échouer. Ne bɔra lamɛnbagaw, il faut pas oublier le début de Assimi Goïta. Quand Assimi est venu au pouvoir à tagara min fɔlɔ, qui a conseillé Assimi? Moi, je crois que cela vaut le coup de revenir là-dessus. C'est-à-dire, Assimi est présent à travers le voirie, au tort qu'au général Moussa Traoré. Noé Baba Moussa, ala ka hinɛ la, ka dayɔrɔ sumaya. Assimi est président à travers Moussa Traoré de voir. À travers Moussa Traoré de voir, à Kanto, que ces jeunes gens, ce sont mes fils. Je les ai conseillés. Et je crois qu'ils ne vont pas causer moi mes erreurs. Parce que parce qu'il va analyser des cabinets. Moi, j'aime l'analyser. Donc, je vais analyser. Donc, Assimi nous Moussa Traoré voir. Moussa Traoré ko Assimi nous ma ala ka hinɛ la Baba Moussa. Ale irani munu kɛ ko aw ne den ne ninnu ye nin don u bɛɛ ka levier b'u nɔfɛ. Mais olu ma bɔ caméra la quoi. Moussa ye Mali kɔnɔ mɔgɔ minnu ye Mali jafantu ye mɔgɔ minnu ye Mali datugulan tu a kɔnɔ ale Moussa ye erreur minnu kɛ Baba Moussa y'a bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna. O la n'i ye politicien ye k'u pan i n'a fɔ ko banni kɔnɔ u ma n'u pan dɔrɔn u b'u sen tigɛ k'u datugulan tu kɔnɔ u bɛ bin k'u kan kari. Parce que mun de la Moussa Traoré document bɛɛ d'u ma. Assimi Goïta et ses frères d'armes ont tous les archives du Mali. Donc n bɛna essayer ka aw hakili lajigin a k'a dɔn k'a fɔ ko président b'an kunna a bɛ taa n'a ye an seyɔrɔ la ni Ala sɔnna ma. On écoute. Continuez votre travail sans pression. Donc c'était pour vous rassurer de notre soutien. Préparer une bonne transition nécessite également le soutien et le conseil d'anciens chefs d'État. C'est ainsi que le président du CNSP rend visite au président Moussa Traoré, Amadou Toumani Touré et Dioncounda Traoré. Ces jeunes colonels, ce sont mes enfants. Oui. Je leur ai donné des conseils à mes enfants, qui sont des officiers et qui dirigent le pays. Et selon mon expérience, les fonctions que j'ai occupées. Et je leur dis les erreurs commises, ce qu'il faut éviter. Et j'espère qu'ils ont compris et qu'ils éviteront ces erreurs-là de manière à ce que le Mali soit sur le droit chemin. Je n'ai jamais désespéré de mon pays. Je l'affirme. Bon, j'ai trop de gâchis, mais il y a encore parmi nous des patriotes. Voilà. Voilà bas. Je ne me suis jamais désespéré de mon pays. J'ai conseillé mes enfants pour ne pas commettre, commettre les mêmes erreurs. Mais j'ai de l'espoir dans mon pays. Il y a toujours des patriotes parmi nous. Ne Moussa Traoré kumakan, paix à son âme. K'ale ma deli k'a jigila tigɛ a ka jamana la. Ko a ye kangari da a denw ye. K'ale b'a dɔn k'a jigiya. Ko forontomugu bɔrɔ mana kɔrɔ o kɔrɔ n'i y'a minɛ k'a fonfon ni k'a yuguyugu so i bɛ tisɔ t'a sɔrɔ a la. Ko donc o la ale ma jigila tigɛ a ka jamana la. Ko mɔgɔw bɛ sɔrɔ minnu bɛna jamana in jɔ. Nin don Assimi Goïta a bɔra ka coup d'état kɛ. A taar'i sara mɔgɔ mɔgɔ ye jamana mara O kɔfɛ n'a bɔra cɛ dɔ burankɛ la parce que o y'a sɔrɔ o sirilen b'a bolo. Nin yɔrɔ de la ani Mamu Diko kumana ka Mamu Diko bisimila bonya tɛ bonya ye ka bonya birifini bɛɛ ta k'a biri a kan. Ja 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 a ta b'a kɔnɔ. Il a des ambitions inmémurables, des ambitions qui ne peuvent pas être mesurées. Dante i b'a dɔn mɔgɔw tɔnɔ t'i jugu fa. A bɛ komi mɔgɔninfin na ka ban hali n'i ye diɲɛ ta ka d'o ma a b'a fɔ ko i ka c'est à dire k'i yɛrɛ d'a ma quoi. Mɔgɔ min hɔn tɛ mɔgɔ min fa quoi, i b'a sɔn a bɛ tila ka b'i bolo minɛ, i y'a bolo min d'a ma a bɛ tila ka bolo dɔ in fɛnɛ minɛ, n'a ye bolo dɔ in fɛnɛ minɛ a bɛ tila k'i yɛrɛ minɛ k'i kunu wuru. Donc nin bɛɛ kan ka yira la k'a fɔ an ɲɛna comment Assimi il est arrivé là où il est, comment le monsieur il est stratège des stratèges, comment Simo il est dakantigi. Donc nin yɔrɔ de la Algérie, i b'a dɔn la ko Algérie va échouer de très profond comme la France. L'Algérie va échouer de très profond comme la France. Parce que n'est pas là là-bas. C'est-à-dire, Algérie, c'est un pays ingrat. C'est-à-dire, même la Ségnao et Katrana, mais l'histoire de l'Union, je vais vous ramener dans l'histoire. En 1962, c'est pour seulement rappeler l'Algérie. En 1962, Algérie, ambassadeur de Domina, Mali Konala, au temps de Modibo Keïta. Ce n'est que du rappel. Nous sommes en 1962. Après l'accession de son pays à l'indépendance, on va écouter l'Algérie accrédite auprès de la République du Mali, qui remercie les autorités maliennes pour leur soutien et détermination dans la lutte de l'Algérie. Nin kɛra san 1962. Algérie ka ambassadeur bɛna Mali la don min na, ni k'i sigi a kunberekun kan, ni ka Mali fo ka Mali waleɲuman dɔn, Mali ka baarakɛli ɲuman na, Mali ye mun kɛ ka Algérie bɔ jɔnya la. Il faut qu'on soit très clair, mes chers compatriotes, c'est le Mali qui a libéré l'Algérie. C'est le Mali qui a libéré l'Algérie. Sans le Mali, il n'y aura jamais l'Algérie. We have a free Algérie. C'est Modibo Keïta qui a libéré l'Algérie. Un des san, et madon, saya et monnaie, et madoni mronima sa, comme Djourubila. Voilà le pays qui a libéré l'Algérie, et voilà ce pays qui veut venir et essayer de prendre le Mali en otage. Ça va pas chez vous. Bolomine Siro Mola, au Bolokele, au Baba Mola. On va écouter l'Algérie, parce que l'Algérie, c'est un pays inconscient. Les Algériens, c'est des malhonnêtes. Le leadership algérien doit se suicider. C'est le Mali qui a donné l'indépendance aux Algériens. Quand l'Algérie, on tient les Algériens. Le Mali s'est bâti pour l'Algérie. C'est le Mali qui a fait que la France a fou la merde, a quitté l'Algérie. Sans le Mali, sans Modibo Keïta, l'Algérie n'allait jamais être libre. Mais ce n'est pas grave. On peut toujours revenir à nos moutons. On a toujours cet art et ces pratiques. D'ailleurs, c'est pour cela notre cher ministre des Affaires étrangères a été invité par son homologue du Maroc. À l'heure dont je vous parle, le ministre des Affaires étrangères du Mali, il est au Maroc. Inch'Allah, demain on va entendre des discours héroïques que le monde n'a jamais vu. Ni Allah sonama, si ne discours au Klola, c'est l'Algérie qui est le problème de tous nos problèmes dans les sous-régions. C'est des bandits, les Algériens. C'est eux qui ont les causes. C'est eux qui ont les causes de tous les conneries qui se passent dans le Sahel. L'Algérie représente un danger permanent pour le Sahel. L'Algérie, c'est le maher de la sous-région. Vraiment, je vous jure. Parce qu'ils n'ont rien. Ils n'ont rien. Ils n'ont pas de Sahel. Sahel tout boulot. Désert tout boulot. Donc, il ne peut pas battre le Maroc. Le Maroc est allé avec les États-Unis. Il ne peut pas battre le Maroc. Le Maroc va être très à la droite avec le Mali. C'est pour cela qu'ils sont en train de se rencontrer. Il peut pas. La Russie ne leur fait plus confiance. La Russie ne leur fait plus confiance. La Russie voulait les utiliser comme des jokers de l'Afrique. Mais la Russie a vu qu'ils ne peuvent pas se décider. Ils sont entre la France et la Russie. Le Poutine, il non, non, c'est des traites. C'est des vrais Français. Je vous ai dit que les Algériens, c'est des métis. C'est des berbères. Les vrais Algériens, c'est des Français. Oui, oui, c'est vrai. Les vrais Algériens, de 100%, c'est les Algériens noirs. Algériens, il y a. Tous les blancs algériens là, 90%, leur père c'est des Français ou leur mère c'est des Françaises. Ils ont le sang français. C'est la vérité. Donc, c'est pour cela quand tu regardes la relation entre l'Algérie et la France, c'est très confusant. Sinon, c'est-à-dire la manière dont la France a assassiné les Algériens. Qui pouvait imaginer que l'Algérie peut même dialoguer avec la France? Vous savez que dans l'histoire, les Algériens, ils ont été tabassés, maltraités, tués, plus que jamais. Tellement que Français, Algériens, fra. Ali Français, il reste sur son co, trop, c'est trop. Oui. Donc, les claques, on a dit, Français fait. Vous allez savoir que c'est dans le sang. Tu ne peux pas être un vrai Algérien et aimer la France. C'est impossible. C'est impossible. C'est la quoi. Donc, on a Algérien français fait, il va la côte. Parce qu'il n'y a plus de vrais Algériens. Les vrais Algériens, ils ont la même couleur comme moi. Les autres là, c'est des métis. Il faut les regarder. Il faut les regarder très profondément. Les Algériens, 90% des Algériens, c'est des métis. Ils ne sont pas comme les Marocains. Il faut regarder les Marocains. Les Marocains sont noirs. Quand tu regardes le roi du Maroc, il est vraiment noir. Un vrai Algérien doit être noir. Mais quand tu regardes tous les gens qui dirigent l'Algérie, là, ils ont de quelle complexion? C'est des blancs, ils ont des teints clairs. Cela n'est pas, cela n'est pas accidental, hein. C'est pas coïncidentiel. Parce que là, c'est-à-dire, ils sont des métis. Donc, il n'y a pas d'Algérien vrai, vrai. C'est des blancs. Un vrai Algérien ne va jamais traiter le Mali ainsi. Algérien, il reste Mali d'enfant. Mais il n'y en a plus. C'est les gens qui sont les vrais Algériens, ils ne sont pas en contrôle. C'est comme la Mauritanie. Les vrais Mauritaniens là, c'est les Noirs, c'est les Sarako, les Marakaou de nous. Marakaou de taille Mauritanie. Marakaou ne sina ou le taille Mauritanie. Mais tellement que toi, Algériens, on en a que nous sougou koroy, ou que nous sougou fait d'accord. Mais c'est les métis. Tous les teints clairs algériens que vous voyez là, au profond là, quand tu regardes leur grammaire, c'est les Français. C'est pour cela que les Algériens, ils ont le même comportement comme les Français. On est Français au Bédjou et les Algériens ont le même comportement comme les Français. Mais on va y retourner à l'histoire. Tu vois, non? À l'époque, quand Modibo Keïta, en 1962, san ba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔn ni bi wɔɔrɔ ni fila Modibo Keïta kelen ka u ka ambassadeur nalen a ye kuma min fɔ n bɛna a bɛɛ décortiquer aw ye, c'est 15 minutes de long, mais an mago b'a la. L'histoire ne ment à personne. N bɛ tila ka na n da don silamɛya nana Mali la cogo min na, c'est la deuxième wagon ni kɛlɛ kuntan minnu bɛ fɛ ka wuli Mali kɔnɔ, nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye, a si ma marché. A y'a lamɛn. Ce matin à 11h30, le nouvel ambassadeur du GPRA auprès du Mali a présenté ses lettres de créance au chef de l'État, le président Modibo Keïta. Après avoir reçu les honneurs militaires qui lui ont été rendus par un détachement de l'armée malienne et la garde d'honneur du président, son Excellence Bouzida a été introduit par M. Issam Keïta, chef du protocole, dans le bureau présidentiel où l'attendait le chef de l'État, entouré de M. Jean-Marie Koné, ministre d'État chargé de la Justice, Barema Bokoum, ministre des Affaires étrangères, ainsi que les collaborateurs immédiats du président, son chef de cabinet Mamadou Makalou, Mamadou Tala, son conseiller technique pour les affaires étrangères et la presse, ainsi que le lieutenant Wologem, son aide de camp, qui avait auparavant reçu l'ambassadeur à sa descente de voiture. S'adressant au chef de l'État, l'ambassadeur du GPRA a déclaré: Monsieur le Président, mes frères de lutte, en présentant à votre Excellence les lettres de créance par lesquelles le gouvernement provisoire de la République algérienne m'accrédite en qualité de chef de la mission diplomatique algérienne auprès de la République du Mali, qu'il me soit permis de remplir tout d'abord la plus agréable mission qui m'ait été confiée, en apportant à votre Excellence, à votre peuple, à votre parti et à votre gouvernement le salut fraternel de l'Algérie combattante. Je vous transmets également, Monsieur le Président, nos sentiments de fraternelle gratitude pour l'aide constante et précieuse que votre parti et votre gouvernement, sous votre direction éclairée, ont apportée à la révolution algérienne. Voilà, on s'arrête là. Donc ni Algérie de kumakan ye, a bɛ k'a fɔ Modibo Keita ma ko Modibo Keita ka jɛɲɔgɔnya, Modibo Keita ka jamaɲɛmɔgɔya, o ye hɛrɛ min ladon Algérie pour que Algérie ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. C'est pas les dits de Dante. Ni ye Algérie ambassadeur de kumakan ye, a bɛ k'i makasi Mali ye, ka yira k'a fɔ a ɲɛna ko Mali ye hɔrɔn ye, Mali ye danbetigi dugu de ye. Donc comme Dicko, c'est un malhonnête, il est détaché de la réalité du Mali. Comme c'est un homme qui a vendu son âme à cause de l'argent. C'est pas moi qui a dit ça, c'est Chola même qui a dit ça. Voilà. Il fait tout à cause de l'argent. C'est un homme satanique qui s'est marié à l'argent. Et il ose aller décider de vendre notre pays avec des gens que nous, on a libérés. Donc l'histoire ne ment pas. Mali tɛ baga mɔgɔ si ma. Donc l'Algérie, c'est un pays bandit parce qu'il n'y a plus de vrais Algériens. 90% des Algériens, c'est des métis français de sang de lointain. Si les Algériens ne sont pas métis, l'Algérie ne devrait jamais s'associer avec la France. C'est impossible. C'est impossible. Tellement que Français, Algériens font, Maroc, Algérie, à l'époque, ali dji kun se ka tɛmɛ pont fɛ. Français, Algérie faga. Fɛn fɛn ye wo bɛ yɔrɔ yɔrɔ, u ye Algériens kunkolo de bila a bɛɛ kɔnɔ. Les Algériens ont fait des années à, c'est-à-dire ka dingɛ, i n'a fɔ k'an bɛ ɲama cɛ cogo min na, ka mɔgɔninfinw kunkolo labɔ jiboli siraw la, walasa ji bɛ se ka tɛmɛ Algérie fɛ. O kɛra jamana min na, a bɛ mun la pour que le Mali déteste la France. An ni Faransi ye san 38 de kɛ kɛlɛ la, yanni an ka se ka coloniser. Ça a pris France 38 ans avant d'essayer de coloniser les Maliens. Mais jusqu'à présent, on est en train de se battre avec eux. O kɔrɔ b'a yira k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ y'i tɔɲɔ halala, i tɛ ɲinɛ tɔɲɔ kɔ fo ka diɲɛ wuli. I bɛ yafa, mais i tɛ ɲinɛ. Pour que l'Algérie oublie leur histoire, cela doit vous montrer qu'il ne peut pas avoir de vrais Algériens et être associé avec la France. Il ne peut pas avoir de vrais Algériens et être ingrat à ce niveau avec le pays qui nous a donné la liberté. C'est le Mali qui a libéré l'Algérie. C'est pas Mehdi. C'est l'ambassadeur de l'Algérie qui est en train de lire ça en 1960. Ce n'est que du rappel. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Le peuple algérien n'oubliera jamais que les colonialistes ont fait éclater la fédération du Mali, qui constituait une des étapes importantes vers l'unité africaine et dont nous avions salué la naissance à cause de vos positions courageuses face à la guerre d'Algérie. C'est ainsi d'ailleurs... Allah Akbar. Etse, Malien Kalissa. Etse, ni mo ni tire don. Etse, ni tire... Mais ni tire don. Il se ka fouille kire. Di... Mali... Tche, tche, tche. Tche, teme na Mali kono. La, ila, la. Ala kanke anko, oui. Ala kanke anyema nyoro. Ala kanke Mali tchebo nyoro na, oui. Ni Algérie ambassadeur de kumakan en 1960. Avec qui kanto Modibo Keita ma. Ko ye révolution min kɛ diɲɛ kɔnɔ, ko ni tubabuw nana ka na tiɲɛ bɛɛ ɲɛna, n'u ma kɛ ko wɛrɛ ye, ka essayer ka diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, tout homme qui est africain, pour réunir les pays africains. Voilà le Mali. Le Mali a été toujours des leaders, avec des mêmes ambitions, pour réunir les Africains. Donc comment, avec un mot de kɔnɔ, ka silamɛ forokiya don i kana k'i bɛna mɔgɔw ta u kunkolo la, parce que les Maliens qui ne sont pas aussi éduqués malheureusement, parce qu'on nana k'an ka école bɛɛ tiɲɛ pour que nin de ka bi don de ka se. A b'aw jija, a bɛ kɛri bila, a kana bila kɛri bila. Ne b'a dɔn a bɛ histoire lamɛn, a bɛ n ka analyse lamɛn, a kana ɲinɛ ka kɛri bila. Je vous en prie, n'a tɛ kɛri bila dɔrɔn a bɛ so in gɛlɛya ne bolo trop, vous rendre ce jeu très difficile. Ne bala lamɛnbagaw, c'est-à-dire comment peut-on imaginer que le Mali a été toujours un pays qui veut que l'Afrique se réunisse. Modibo Keita ka rêve, Mali ka rêve kɛra o dɔrɔn de ye. Tubabuw de y'o tiɲɛ. Mais Algérie est ambassadeur de en 1960 a bɛ ka nin fɔ Mali ɲɛna. Ko à cause de Mali, olu ka jamana ye yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. Donc e bɛ se k'i kanto cogo jumɛn k'i bɛna forokiyatigi dɔ ye k'a bɛ n'i ta k'i kɛ n kari, i n'a fɔ ko ale de nana n'i sigikafɔ ye ka n'o ɲɛ yira Maliyɛnw na. E ma se ka sigikafɔ k'i yɛrɛ ka jamana kɔnɔ. E bɛ se ka to k'o kɛ jamana wɛrɛ de kɔnɔ. E ma se ka sigikafɔ kɛ Mali yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o, k'i to Mali yɛrɛ kɔnɔ. E bɛ ka Mali ci. E ma se ka hali bolo jiginnaw ni bolo minɛnaw fara ɲɔgɔn kan k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ. E bɛ se ka taa jamana de fara ɲɔgɔn kan. Han? E bɛ se ka sigikafɔ ɲɛfɔ Maliyɛn ɲɛna. C'est pas Assimi qui a créé l'AES. O tɛ Modibo Keïta senɔ de. Assimi bɛ ka Modibo Keïta su, o ni Musa Traoré su, a bɛ k'a bɛɛ lawuli k'a lajɔ. Musa Traoré de ma CEDEAO sigi. Vous voyez, c'est la réincarnation des vrais leaders du Mali. Les mêmes exemplarités. Anw ma deli ka jamana foyi kɛlɛ gansan. Anw bɛ bɛn de fɛ, mais an tɛ molobaliya de fɛ, an tɛ sɔn jɔnmaya de ma. N'a tɛ hadamaden kɔfasa tigɛlenw de nalen bɛ sisan k'an ka biri. Tellement que fugaridenw nana ka jamana mara, k'an na biri n'an kɔ tɛ ɲini ka tigɛ. Sisan kamalenkɔrɔw nana, n'o ye anw yɛrɛw ye, ko an tɛ sɔn k'an biri mɔgɔ ye, parce que an b'an danbe n'an bɔyɔrɔ dɔn, k'an kana an kɔ tile, k'an ka to birilen, an tɛ to birilen. Ka forokiya don i la k'i bɛ taga, c'est un mendiant. N'i y'a ye ni voyage ba in na, a bɛ taa deli dɔrɔn la avec des bandits algériens qui ne sont pas des vrais Algériens, des gens, des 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 c'est-à-dire les gens qui sont en train de travailler pour la France. Il faut écouter l'ambassadeur de l'Algérie. Qu'immédiatement après, vous aviez concrétisé ces positions par la reconnaissance de jure du gouvernement provisoire de la République algérienne. Le peuple algérien se souviendra également de l'appui constant que, depuis l'accession de votre pays à l'indépendance, vous lui avez apporté sur tous les plans. Là, quoi. Qu'il me soit permis également, Monsieur le Président, de vous exprimer ma vive gratitude pour le statut privilégié que vous avez bien voulu m'accorder et qui, au-delà de ma personne, constitue un hommage fraternel rendu au peuple algérien. Comment s'étonner, Monsieur le Président, de l'existence de liens si affectueux et si fraternels entre nos deux peuples? Peuple frère, l'histoire a tissé entre eux des liens d'une profondeur et d'une densité particulière. Nos deux peuples ont supporté la même domination coloniale, connu les mêmes épreuves et subi les mêmes souffrances. Là, quoi. Le peuple du Mali et le peuple algérien ont également en commun le même sentiment exigeant de l'honneur, qui fait préférer la mort à la servitude, le même amour lancinant de la liberté. La même Ok, on doit s'arrêter ici. Le peuple algérien ont les mêmes certitudes, comme le Mali, qui préfère la mort que de servir une autre personne. Ça, c'est pas mes dits. C'est des vrais Algériens qui ont dit ça. Ko jugo kelen bɛ yen ko ni Algérie ko bɛ Mali ni Algérie la, ko o jigo ye mun ye? Ko Malien ni Algérie sɔn dɔ bɛ yen, k'o bɛɛ ye kelen ye, ko an bɛ saya préféré ni mɔgɔ jɔnya ye. Ça, c'était les dits des vrais Algériens avant Tebboune. À cette époque, ces Algériens, en 1962, ce n'étaient pas des métis français, c'est-à-dire et vous et, ni hadamaden ni jeli ɲagamina quoi, ni hadamaden jeli ɲagamina, e m'a ye, fɔlɔ fɔlɔ Manden, Manden o ni Mali la, muso kun tɛ furu bɛɛ den ma, muso kun tɛ furu bɛɛ den ma. Ne hakili b'a la ka ne to denmisɛnninya la, Alaye Sekou Dante, n'o ye ne mɔkɛ ye, ne mɔkɛ ye n ka idole ba de ye. Je parle beaucoup de mon grand-père, n t'a dɔn n'a tora k'a la faamu, a la kɔlɔsi, parce que j'ai trop appris avec mon grand-père, je l'ai observé avant sa mort. Ne mɔkɛ, an ka du kɔnɔ, muso kun tɛ furu cɛ foyi ma ko wari b'i bolo. Hali ni kunkolo ye san sɔrɔ, an an ne tantie kun tɛ furu i ma. N'i nana k'i bɛ muso furu an ka du kɔnɔ, ne mɔkɛ ka sira t'i ka nafolotigiya la, i s'en balle. A mago bɛ fɛn fila de la: est ce qu'il ye silamɛ ye? Fɛn filanan ye mun de ye? I bɛ bɔ du jumɛn de kɔnɔ? I ye jɔn den ye? C'est très très important, c'est très très important. Mali tun bɛ ten de, o t'anw dɔrɔn ka du ye dɛ, o kun ye Mali kɛcogo de ye à l'époque. Ça, c'était notre pays. Fatoumata Koulibaly. Donc i b'i yɛrɛ ɲininka sisan, comment, pourquoi ça c'était important? Parce que ni jeli n'a ma yɛlɛma, Musa Danbele, ni jeli n'a ma yɛlɛma, ni jeli tora togo kelen na, ni jeli tora halalaw ni ɲɔgɔn cɛ, ni jeli tora danbebaw ni ɲɔgɔn cɛ, ni jeli tora danbe ni ɲɔgɔn cɛ, o jeli bɛ danbe de wolo, o bɛ kɛbali, o bɛ kɛbaga ɲumanw de wolo. Mais ni jeli n'a donna kokolonw ni ɲɔgɔn cɛ, danbetanw ni danbekolonw ni ɲɔgɔn cɛ, olu bɛ den min bange, o den nafa to o la, o den nafa to o la. Donc c'est ce qui s'est passé. A bɛna jɔ, n bɛ dɔ bloqué fɔlɔ, ko volume ma ɲi, a ye nkalon tigɛ, n b'ale bloqué o la, a tɛ don ni volume ye yan tuguni. B'ale bloquer. Voilà. O b'o de kɛ n'i bɛ k'i ka baara kɛ ko volume n'ale datugulan tu a kɔnɔ. Un coup sec. Donc c'est très très important. C'est très très important. I ka dɔn k'a fɔ ni adamaden ni i jeli ma changer jeli kolon na i tɛ se ka fili i bɔyɔrɔ ma. Donc n'i miiri anw bɔra kolo min na n'i ye anw mɔkɛw na an fufafuw ka kow jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko kow tun tɛ kɛ mikiri mikiriya la ko ne tun bɛ nin bɛɛ la. I faamuya? I danbemaw nin bɔkolo fila de tun bɛ. Est-ce que i ye silamɛ ye? Parce que n'i bɛ seli i bɛ hinɛ n'i ka seli jɛlen don i bɛ makara o la i bɛna muso min furu i bɛ hinɛ a la i b'a tɔbɔtɔbɔ. I bɛ bɔ du jumɛn de kɔnɔ o kɔrɔ est-ce que i fa n'i ba la daminɛ don? Parce que aw tɛ o fɛn bɛna bɔ aw la o de don. Donc o de ye Algérie sɔrɔ. En 1962, il y avait des vrais hommes d'Algériens qui avaient des intégrités. Mais en 2023, mɔgɔ minnu bɛ ka Algérie mara bi, ça c'est les enfants des Français qui ont eu, qui se sont couchés avec des femmes des Algérie. Quand tu regardes leur progénie, n'i y'u bɔkolo lajɛ de 10 ans, de 20 ans, de 50 ans, tu verras que il y a eu des changements sanguins. Sans les changements sanguins, un être ne change pas. Moi, je suis aux États-Unis il y a 30 ans. Mais il va faut connaître le Wolofobugu carré kɔnɔ, foyi ma changer. Pourquoi? Parce que même ba bɔyɔrɔ dɔn, même fa bɔyɔrɔ dɔn, même mɔkɛ bɔyɔrɔ dɔn, même mamuso bɔyɔrɔ dɔn, même kulomasama bɔyɔrɔ dɔn, même n fufafu bɔyɔrɔ dɔn. Donc, quand mɔgɔ n'i tora nin cadence kɔnɔna la, quand tu es dans ces cadences, c'est très difficile, il ka changer. Le sang ne ment pas. Donc, mais ni bɔr'o kɔnɔna la dɔrɔn, le moment donc il y a le mixture, jeli bɛ jeli ye fɛn dɔ ye, ça doit être conservé. Le sang est très très important. L'ADN est très très important. E m'a ye fɔlɔ fɔlɔ tubabuw tun bɛ farafinmuso farafincɛ faga n'i ye tubabumuso lajɛ yan. Awɔ, tubabuw bɛ ADN dɔn. Ni farafin min farafinw fagara Amérique yan ko parce que dɔrɔn u y'u ɲɛ dɔ tubabumuso la. Hali bi tubabuw bɛ k'u ADN protéger Amérique. Hali n'i taara loger tubabuw ka carré kɔnɔ Amérique yan i bɛ sɛgɛn. A fɔ a tɛ komi commande ye o u tɛ fɛ i ka mélanger u ADN de la. Les gens gardent leur ADN avec tout ce qu'ils peuvent. Donc le problème qui se passe même au Mali avec certaines personnes qui ont des habitudes anormales, i b'i yɛrɛ ɲininka ko nin bɛ mɔgɔ kɛ tan. U nɔ tɛ o, u nɔ tɛ. Et sinon ni mɔgɔ kan ka tubabuw dɛmɛ, anw de kan k'u dɛmɛ parce que u y'anw kɛ multimillionnaire ye yan. Han, anw de kan k'u dɛmɛ. Mais mun la an tɛ se k'u dɛmɛ? C'est le cerceau sanguin. Jeli jeli sira de b'a to i bɛ wuli k'i jɔ. I tɛ se quoi, i tɛ se ka sunɔgɔ. I tɛ se ka sunɔgɔ. I tɛ se. C'est à dire i jeli de b'i lawuli ka bɔ sunɔgɔ la. I mamakɛ ni fufafu, i bɛnɔgɔkɛw ni bɛnbakɛw, olu ka duwawu, u ye saraka minnu bɔ, o bɛɛ de wuli k'a jɔ. Donc o de ye Algérie sɔrɔ. Pour que Algérie ka nin kɛ Mali la, pour que Algérie ka Mali janfa, tu ne peux pas être un vrai Algérien et oublier ce que le Mali est capable de le faire. C'est pas Mehdi, c'est l'ambassadeur de l'Algérie qui a dit ça en 1962. Il dit, le Mali et l'Algérie ont quelque chose de même de commun. C'est que c'est de ne pas être soumis avec qui que ce soit. Donc quand tu écoutes ça, ni la main, quand on essaie d'analyser ça, on peut passer toute la nuit sur ça. Pourquoi? Si l'Algérie a des vrais Algériens, si l'Algérie connaît vraiment le Malien à ses capacités par rapport à ses discours de 1970, qu'est-ce qui est arrivé à l'Algérie et de penser que nous les Maliens, on va discuter avec des terroristes? Qu'est-ce qui est arrivé à l'Algérie et de penser que nous, on va partager notre pays? Si l'Algérie connaît le Malien comme c'était dans le 1970, est-ce que l'Algérie connaît vraiment le Malien? Il faut que l'Algérie soit fou et bête et même imaginer dans leur tête que quelqu'un peut baiser un Malien. Mais ni yiriba bina, baw bɛ yɛlɛ a la. Ni yiriba bina, baw bɛ yɛlɛ a la. Mais bamananw ko ko manden ko foronto mugu bɔrɔ k'a mana kɔrɔ cogo o cogo n'i y'a yuguyugu tisita bɛ sɔrɔ a la. Je me suis jamais désespéré de mon pays. Il y aura toujours des patriotes. pour libérer le Mali. Et ça est en train, le Mali est déjà libéré. Hein. Parce que rien n'est équivalent et plus fort que l'espoir. C'est l'espoir qui fait vivre un être humain. Et tant qu'il y a de l'espoir, tout est permis et tout est possible. On doit seulement bouger vite, car on ne peut jamais replacer la vitesse. Quand tu me demandes, étant un analyseur, qu'est-ce qui va empêcher le Mali d'arriver à nos rêves? Moi, je vais dire que ça sera la manque de vitesse. Ça sera la manque de vitesse. Parce que la vitesse est équivalente du temps. Et le temps est l'ami de personne. C'est pour cela, je dis, ce sera la manque de vitesse. On doit bouger vite. D'après IB, tout est urgent. Parce que le Malien de vraie origine, Malien mou ni Abba Kumbirla, Kata Achelala. Nous sommes une kunkura, ka gado a faillé, ka dagasisi ka munyu. Olu denw ka ca Mali kɔnɔ, olu tɛ dɛsɛ ka Mali jɔ. Maintenant, an sumayara, n'an y'a kɛ komi si anw de ni tan wolola, n'a fɔ ko l'air est, c'est-à-dire nous c'est la montre bouge quand le Malien décide. O dɔrɔn ne bɛ jɔrɔ de la. Sinon Mali jɔli, Malien denw fɛ, wallahi billahi suma talahi o tɛ ne jɔrɔ. Ne yalala, ne bɛ siya bɛɛ dɔn. Siya tɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ Amérique kan. Avec tout le respect. Ne ma sɔn siya foyi ye ka tɛmɛ Malien kan. Mais n'i ye sɔn min ye Malien na, o ye kuma, o ye a bɛ fɔ cogo min na maninkakan na, ka ko surusala. Ko surusala ka di Malien ye. An bɛ b'o de la, o de bɛ ne jɔrɔ jamana jɔ la. Donc yarabi Ala ka a mɛn kulo di an ma. Donc nin b'a yira la k'a fɔ ɲɛna, si les Algériens sont à la hauteur, et ou bien ni halaladenw don, a bɛ fɔ cogo min na Mali kɔnɔ, ni Algériens ye halaladenw ye, Algérie kan ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ fo Malien. Ni Algérie ye halaladen ye, ni Algérie bɛ Algérie histoire dɔn, Algérie kan k'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ se ka se Mali la fo ka diɲɛ wuli. Parce que Malien tɛ sɔn mɔgɔ si ka mara. San 38 yanni Mali ka se ka mara tubabuw fɛ. Hali bi u datugulan bɛ ka cu kɔnɔ. On écoute, n tɛna bɛɛ jouer, mais je crois que vous avez appris le point. C'était seulement pour souligner mon analyse. Parce que à dɔɔni, mais c'est très très important. Maintenant à bɛɛ jouer, a ye na mɛn. Dans le sens d'une libération totale de l'homme et des peuples africains. C'est dire que le représentant de l'Algérie considère le Mali comme sa seconde patrie et se sent chez lui à Bamako. Monsieur le Président, la présentation de lettres de créance me confère la qualité de diplomate à laquelle je ne suis pas préparé. Par contre, j'ai été forgé par les épreuves de la lutte et le militantisme dans les rangs du glorieux Front de Libération Nationale, promoteur de la révolution algérienne. En cette qualité, je suis également accrédité, je dirais mieux, détaché auprès de l'Union soudanaise RDA, ce vaillant parti de lutte que vous avez forgé et dont vous avez fait, Monsieur le Président, un instrument efficace, non seulement pour la grande révolution qui s'accomplit dans votre pays, mais encore pour la libération de l'Afrique. Monsieur le Président, par une heureuse coïncidence, j'arrive dans votre pays au moment même où la première phase de la révolution algérienne s'accomplit victorieusement. Après plus de 130 années de résistance et une guerre de libération qui dure depuis 8 ans, l'une des plus grandes guerres de libération que l'histoire ait enregistrée, le peuple algérien voit enfin se réaliser ses aspirations nationales. Car au moment où j'ai l'insigne honneur de m'adresser à vous, l'Algérie se trouve dans l'antichambre de l'indépendance et de la liberté reconquise. C'est dire, Monsieur le Président, que l'heureuse issue de notre lutte de libération ouvre des perspectives nouvelles pour une coopération fructueuse entre nos deux pays. Cette coopération sera facilitée non seulement parce qu'aucun contentieux n'existe entre nos deux pays frères, mais encore parce que nos deux peuples, sous l'égide de nos partis révolutionnaires, poursuivent la réalisation des mêmes objectifs et la concrétisation du même idéal. Sur le plan national, nos deux peuples sont animés par la même soif de justice sociale et la même passion pour la reconstruction et l'épanouissement économique de nos pays. Sur le plan international, nous restons plus que jamais fidèles aux principes de Bandung, de Belgrade et de Casablanca. Plus spécialement sur le plan africain, nous demeurons plus que jamais de fanatiques militants de l'unité africaine pour laquelle vous combattez si farouchement, Monsieur le Président. Merci. Donc, on a une belle main. Quand tu écoutes tout ça là, donc qu'est-ce qui peut arriver aux Algériens d'avoir l'audace, d'essayer de dénigrer l'État malien à ce niveau? Nin bɛɛ fɔlen mɔgɔ min ye minnu bɛ Algérie bila ka Mali jamana dɔgɔya ka se niveau dɔ ma fo ka tɛ ka t'i sigi ni terroriste ye pour dénigrer l'autorité malienne. Qu'est-ce qui est arrivé aux Algériens? Donc ni mun de bɛ nin kɛ ne nata ka baara de ni hadamaden natara ka tigɛ jamana ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ yen yanni Assimi ka na o de bɛ mɔgɔ bila nin na. I b'a fɔ k'i bɛ don bɛɛ kan ni basa bɔrɔ ye. I b'a kɔnɔ k'i bɛ se ka bɛɛ intimider. Sinon Algérie tigɛra anw ka jamana la de fo ka na ɲina histoire kɔ. Sinon mɔgɔ bɛ Algérie bɛ malien dɔn ka tɛmɛ a bolo kan. L'Algérie a été inspirée par Modibo Keïta. C'est grâce à Modibo Keïta que l'Algérie a eu son indépendance. C'est pas mes dits, c'est les Algériens qui ont dit. Et les Algériens sont au courant que nul ne peut baiser les Maliens. Tu peux faire tout aux Maliens, mais le Malien n'est pas un homme soumis. Non, si tu es soumis, tu n'es pas de mère et de père malien de vrai sang. C'est impossible d'être malien. Nous sommes respectueux, nous sommes humbles, mais nous ne sommes pas des hommes soumis. Ce n'est pas le Malien. Donc, les Algériens, histoire de. Donc, ils me tournent maintenant autour là. Quand ça vient de l'Algérie, les impolis l'Algérien, c'est la même chose aussi quand ça vient de la religion. Quand on regarde la religion, on verra que le Mali a eu des épreuves. Avec jamana épreuve frère sera au côté religieux. Moun a essayé comme jamana déstabiliser au nom de l'islam, mais ça n'a pas marché. Le Mali est un pays musulman depuis l'an 800. Moi, je parle du 18e siècle. Je parle du 13e siècle. Je parle du 15e siècle. Jusqu'au 18e siècle. Donc, on y est, mɔgɔw ye minbar kan bi, u bɛ ka kulo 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 k'u bɛ silamɛya fɔ maliyɛnw ye. Vraiment, a ka di ne ye ka livre d'u ma, u ka livre wɛrɛ kalan, c'est-à-dire mun bɛ se k'u sɔn hakili la. U ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ se ka silamɛya fɔ maliyɛn ye. I y'i faamu? Peut-être an ka silamɛya kɛcogo ni arabuw ta tɛ kelen ye Saudi. O t'an kɛ kafiri ye, o t'an kɛ kodɔnbali ye. A bɛ komi ne k'a fɔ k'an sigilen to yan, mun bɛ bɛɛ kɛ américain ye, ko parce que ne ye n ka kalan kɛ Amérique. O bɛ kɛ ne ma kodɔnbaliya de ye. Parce que e tɛ Amérique, e sigilen bɛ dugu wɛrɛ la, e ni ne jogo se ka kɛ kelen ye cogo si la. O tɛ e jogo kɛ jogo kolon ye o. Parce que jogo ɲuman bɛɛ ye kelen ye, danbe ɲuman bɛɛ ye kelen ye, mais kalanw de kɛcogo tɛ kelen ye. Parce que e ne ma kalan kelen kɛ, o tɛ kɛ mɔgɔ kalanbali ye. Parce que e ne ma kalan kelen kɛ, o t'o kɛ kodɔnbali ye. Sinon, silamɛ bɛ Mali kɔnɔna la depuis arabuw m'a dɔn k'u bɛna Mali kɔnɔ. Le Mali est un pays musulman. Le Mali a été toujours depuis dans le 18e siècle. Il faut. Donc, ni kɛlɛ minnu filɛ nin ye tan, k'u bɛ jahadi wuli an ka jamana kɔnɔ au nom de la religion, ko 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 silamɛ ɲɛmɔgɔw bɛ ka lafɛgɛya, mɔgɔ tɛ se ka silamɛ ɲɛmɔgɔ lafiya la. Mais ni kɛlɛ ninnu tɛ kɛlɛ kuraw ye, ni wowonciba ninnu tɛ wowonci kuraw ye, ni wowonci ninnu essayera ka kɛ Mali la à l'époque, ce qui fait, a bɛ fɔ kɛlɛ min ma, les armovides, les armovides et les morabitones, nin bɛɛ ye kelen. Olu y'a essayé ka silamɛ kɛlɛ wuli Mali kɔnɔna la, ça n'a pas marché. Ça n'a pas marché. Donc ninnu tɛ ko kura ye an ka jamana kɔnɔna la. Ça c'est des répétitions. Ninnu si ma deli ka marcher Mali kɔnɔna la. Donc Mali cira cogo jumɛn la fɛnɛ, n y'a fɔ aw ɲɛna n ko jamana in cira ni procrastination de ye, n'o tɛ dɔwɛrɛ ye ka ko kolon ye, ka jugu kolon ye, ni ka an ɲɛ tugu a kan. Jamana cira ten de. Qu'est-ce qui a fait que an ka empire cira? An ka empire cira cogo jumɛn? Parce que maliyɛnw ye u yɛrɛ fara fara. O de la sisan n'i y'a lajɛ, a bɛ hakɛ to, n bɛ analyse de la, ne donna mɔgɔ min gasi la, i bɛ yafa n ma, mais n tɛ ka dabɔ a kama, mais n bɛ fɛ ka jamanadenw ka b'u yɛrɛ kalama. N'i y'a lajɛ, i bɛna ye k'a fɔ Mali kɔnɔ bi, au lieu que an k'a fɔ k'an bɛɛ ye silamɛ ye, an bɛɛ ye mumuni ye, n'i ye mankan mɛn, i t'o mɛn, i b'a mɛn anw ye sunaw de ye, anw ye sunaw de ye, an ye sufiw de ye, anw ye nin de ye, an ye bolojiginnaw de ye, an ye nin de ye, an ye nin de ye. O kuma kelen min bɛ ka fɔ bi Mali kɔnɔ, Mali cira ten de. Colonie sera, colonisation sera ka na Mali kɔnɔ ten cogo de la. Parce que les tribus étaient petites. Bɛɛ n'i ka jama kulukulunin de kun don. Donc c'était très facile ka don jama kelen na dɔrɔn ka manipulation k'o la, ka jama tɔw ko o la, k'o lawuli dɔ in kama. Donc on doit revenir et apprendre avec nos erreurs. An kana sigi o erreur kelenw kan minnu y'an ka empire ci. O de la n y'a fɔ n ko on ne peut jamais replacer la vitesse, Alou Dambélé. Donc o la n'i y'o ko kolonw ye, o jugu kolonw minnu y'an ka jamana ci, on doit prendre des précautions très sérieuses. Parce que fɛn jumɛn de ye mɔgɔninfin karamɔgɔ ye? Le passé. Le passé. Fɛn min ye Mali ci, o kelen de bɛ ka wuli tuguni an ɲɛna, an bɛɛ sigilen ɲɛna. Fɛn min ye jamana ci, o fɛn kelen de bɛ ka gangrener an bɛɛ sigilen ɲɛna. O de la n'u ye nin kulekuleba ninnu na, i kana minimiser n'i ye jama ɲɛmɔgɔ ye. Il faut pas minimiser, il faut prendre ces cris avec leur valeur. O de la ɲɛ bɛ Mali la, u ka kamalennin dɔ bɛ yen ko Abdoulaye Sangare, k'ale ye fila yɛrɛ yɛrɛ de ye, k'ale ye fila sherifu de ye. Il s'attaque à notre procureur. A bɛ ka procureur buruja cogo min na, a bɛ k'o buruja ten cogo la. A bɛ ka musulmanw wele k'olu ka wuli ka révolter. Un jeune de rien du tout. Donc fɛn min y'an ka jamana ci, ale bɛ ka segin o sɔnkɔrɔ ma. C'est pour vraiment faire un peu de rappel. Donc n y'a fɔ a ɲɛna, n ko n bɛ fɛ maliyɛnw k'a dɔn mɔgɔ sugu min don, parce que an tɛna se ka denmisɛnninw to yen u ka essayer k'u bɛ don an ka jamana kan ni basa bɔrɔ ye. Il n'est pas très important, mais n bɛna a ka fɛn k'a la, a k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye jamana in ci, o jugu dɔw de don, jugu minnu don, on ne doit pas leur minimiser, on doit leur adresser en temps réel. A y'a kumakan lamɛn. O la fo adamaden k'a dɔn ni kuma kɛr'i fɛ, i ka kuma mɛn, k'i tulo dayɛlɛ, i ka lamɛnni kɛ, k'i ɲɛ yɛlɛ, i ka kow jateminɛ ka ɲɛ. I ma maaw dilan dɛ, u b'i ta tɛ maaw ye. N'an bɔra yan, an bɛna an ka faso la, Mali, Ala ka Mali suma. Kibaruya min bɛ Mali la yan, a dogolen tɛ maa si la. Min y'an bana k'an dabali ban, ko conseil ko ka ko to ale bolo. Aa, nin ye dabali ban ko. Ko conseil, aw de bonyanen don jamana in kɔnɔ yan. Est ce que Mali silamɛw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ka ko jateminɛ? Est ce que Mali silamɛw b'a dɔn u bɛ fanga, c'est à dire olu bɛ fanga min bɛ an kun Mali la bi, silamɛw b'u bolo cogo min, est ce que u b'o dɔn? Est ce que silamɛw bɛ ka ko ninnu jateminɛ? Est ce que u bɛ k'u ɲɛ, est ce que u bɛ k'u ɲɛ yɛlɛ k'a lajɛ ka ɲɛ? Mais turu dɔ de, a bɛ s'aw bɛɛ ma, a bɛ s'aw bɛɛ ma. Mɔri denmisɛnninw, mɔriya kuma sulila han, mɔriya kuma sulila. Yarɔ k'a fɔra ko mɔriya kuma de tɛ fɔ réseau sanfɛ, an yɛrɛ dan cogo tɛ, an ma deli o la. Ne ye mɔri ye, mais depuis Ala ye n dan, an ma deli ka sigi réseau kan fɔlɔ. Mais an bɛn'o de daminɛ, komi a fɔra ko min t'i fɔ dɛ, an bɛn'o de fɔli daminɛ. Ne yɛrɛ ye mɔri de ye. I mago bɛ diɲɛlatigɛ baara o baara la, mɔriya sira kan, ne b'a bɛɛ kɛ. Nin ne yɛrɛ kɛlen ka vidéo kɛ de daminɛ mɔriya kan sisan. Hɛrɛ bi si, hɛrɛ bi tile. Jamana in ye mɔri jamana de ye fo ka faamu. Manden ni mɔriya de bɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka faamu. Mɔri denmisɛnw n'a bɛ ɲɔgɔn minɛ, a ye ɲɔgɔn minɛ. Mais n kɔni bɛ kelen fɔ, ni nin ko in n'a jara, bilahi mɔriw kan ka kɔlɔsi bila Ka taa boli ta a y'a faw n'a mɔkɛ bɛɛ kuma joli maa nin den kelen bɛ se k'a bɛɛ ni siri k'a d'a kunna cogo di ko ko ti b'o la o la n bɛ fɛ ka min fɔ Mali silamɛw ye aw tɛ fanga bolo da la ne ka jateminɛ na koyi wa n ka kuma a n'a daluya de don. Donc aw yɛrɛ y'a kumakan lamɛn nin y'an balimakɛ de ye a tɔgɔ ko Abdul Sangare a y'i kanto ko Mali silamɛw k'olu tɛ da la Mali fanga bolo i n'a fɔ k'a fɔ ko Mali fangatigiw tɛ silamɛw de ye. Donc depuis yen fɔlɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ ne hakili jigin les Almoravides et les Marabitoun ninnu tɛ ko kuraw ye an ka jamana kɔnɔna la ninnu ye ko kɔrɔw de ye i ye faamu. Donc nin ye Mali denmisɛnnin fitinin kumakan de ye tan funɛkɛni de bɛ kuma la tan olu k'a ka tasuma faga k'a bɛ tasuma mɛnɛ anw fa jamana kɔnɔ. 1 décembre sɔrɔdasi denmisɛnninw a ɲɔgɔnna filanw olu bɛ ka sa kungo kɔnɔ a ɲɔgɔnna denmisɛnninw n'o ye ne yɛrɛ ye an bɛ nafolo ɲini na an bɛ ka miliyɔn ci an fa bara ka mɔgɔw balo e ma foyi sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ silamɛya ko fitinin k'a bɛ balawu k'a b'o lawuli an ka jamana kɔnɔ ko Mali faamaw tɛ silamɛw bonya a ma fɔ ko karamɔgɔw dɛ ko Mali silamɛw ko Mali silamɛw bonyalen tɛ Mali kɔnɔ. Il veut inserter la violence dans notre pays. A bɛ kɛlɛ la fɛn min nɔfɛ o ye cɛni o ye kamalennin min ye o minɛla arnaqueria de la a ma minɛ k'a kumana bɔlɔlɔ kan a minɛna de ko suruku fatiya de b'ale bolo ko n'i ye 1 100 000 d'ale ma ko kalo 7 k'i bɛ kɛ nafolotigi ye a taara kaso la o de la. Ce qui est la vraie définition de la cybercriminalité o de ye cybercriminalité yɛrɛ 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 ye. Mali ta in na kuma min b'a la a bɛ ka revue yɛrɛ et pour que mɔgɔw k'a dɔn an bɛ kuma la heure min na CNT mɔgɔw bɛ ka kuma cybercriminalité kan pour que ka a labɛn parce que kuma ka kuma bɔlɔlɔ kan o tɛ cybercriminalité ye mais ka kuma ka nkalon tigɛ k'i bɛ se ka ko dɔ kɛ i tɛ se ka kɛ o de ye cybercriminalité ye hali Amérique yan a bɛ f'o de ma ko arnaque a taara kaso la arnaqueya de la ko n'i ye fatiya ta k'i bɛ kɛ milliard k'i bɛ kɛ millionnaire ye i bɛ 1 100 000 da ale ma a welelen o de la k'a ɲininka bo seri la a welelen o de la k'a ɲininka bo seri la i b'a dɔn Mali kɔnɔ n ka cɛ dɔw tɛ bolo dɔw bolo ko wari bɛ bɔ jiri la i b'a fɔ ne ka namasa sun i b'i kɛ tan dɔrɔn ka furabulu minɛ k'a a cari non mɔgɔ tɛ kɛ waritigi ye ten i bɛ baara de kɛ kɛ waritigi ye i bɛ waritigiya ɲini i bɛ baara de kɛ. Donc o talen min filɛ kaso la bo wulila daga wulila sonkalama ma ye donc a bɛ b'o la sisan k'an ka jamana dɔgɔya dɔgɔya cogo sugu bɛɛ la ko mori denmisɛnninw kuma sulu la ko mɔgɔninfin kelen bɛ se ka nin kɛ jamana kɔnɔ jɔn de sera jɔn ma jɔn de sera jɔn ma. Donc ninnu tɛ ko kura ye c'est le point que je vais montrer aux Maliens ninnu ye ko kɔrɔw de ye ninnu tɛ ko kura ye an ka jamana kɔnɔ a ma dan o ma dɛ n b'a ka fɛn bɛɛ k'a la je veux que la population malienne écoute ninnu ye kɛlɛw de ye jahadiw de don an man k'an ɲɛ tugu a kan parce que Mali yɛrɛ cira nin de la ni n'an ka empire ci. Bi alihamudulilahi ka bɔ ka kunnafoniya di an ka hakilila di kibaruya min bɛ jamana kɔnɔ ni Ala ka jɛ ye o la su in na an bɛ le 20 na n'o ye mercredi ye décembre 2023 an bɛ lajɛbagaw fo ka lamɛnbagaw fo dan tɛ foli min na sigi kun ye min ye an balimakɛ an diinɛ baara ɲɔgɔn n'o ye Suwala Baya Hayidara ale ka kibaruya fo ka taa se Alikuseni Tarawele n'a bɛ wele ko Bamaram ka Bacu olu ka kibaruya a tulo b'aw denkɛ n'a balimakɛ mankan na Wali Abudala Sangare Filasirifi fulakɛ jatigɛbali siranbali fulakɛ min ti bagabaga su in na ɲɔna an k'an da don an sigi kun na fɔlɔ diɲɛ laban kow don diɲɛ laban jamana kura dɔ poyi bɛ yen n t'a dɔn bamanankan fɔ jamana don wa angilɛ kan fɔ jamana den dɔ ou bien français de bɛ fɔ yen. Nka a bɛ ne ka kumakan in, a b'a lase a ma n'a bɛ kan min mɛn. O procureur dɔ bɔ m'o jamana in kɔnɔ yan ko ni maa o maa kumana k'a b'i minɛ. Anw bɛ kuma. Ayi, procureur foyi tɛ se ka anw dajɛ. A b'a fɔ a ye ko Ala tɛ wa k'a ti bato. A b'o fɔ procureur ye ko Ala tɛ wa a ti bato. N'a tɛ bamanankan mɛn, a bɛ kan min mɛn, a b'a tarada ye o la. U ka jamana in kan na kɔni kosɛbɛ. Ni e siga min yɛrɛ la, n ka min e yɛrɛ de ma. Cɔyi cɔyi cɔyi. Donc aw tulo b'a la, nin y'a kantola ye an ka jamana autorités de ma ko Ala tɛ, u tɛ bato, u ma foyi k'a la, ko parce que ko a Bacio ko suruku fatiya bɛ cɛ min bolo n'a bɛ mɔgɔninfinw arnaquer plateau kan Ala tɔgɔ la, alors que suruku fatiya tɛ kuranɛ kɔnɔna la. Masa min Ala ye procureur kelen ka baara kɛ parce que a ye cybercriminalité de kɛ. A tagalen procureur ko k'a ka preuve yira la, a bɛ se ka mɔgɔninfin kɛ waritigi ye cogo min na kalo 7 kɔnɔ, a ma se k'o de kɛ. A tagalen interpellé, n y'a document bɛɛ kalan, a tagakun bɛɛ filɛ kaso la. U taara sɔ la fɛnɛ ka taa o nɛgɛ ne balimakɛ sɔ la, a ye sariya ba sɔsɔ ani ɲagata min ka kan, a b'o o bɛ k'a la. O t'a bɔ n balimaya la dɛ, o t'a bɔ n dɔnbagaya la, n dɔgɔnin de ye sɔ la ye, n b'a fɔ bi, n b'a fɔ sini, mais a ye sariya ɲagata. Donc sɔ la wulila k'i ko o baji de kan, parce que o y'a sɔrɔ fɛnɛ ale tɛ Asimi fɛ, a ma deli k'a dogo, a bɛ président in kɔ de, i n'a fɔ k'a y'a muso minɛ a la. Kiyan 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 kiyan, n y'a wele ka kangari da ye ka ko sugu bɛɛ fɔ n ka bɔlɔlɔ kan walasa ka se ka kumakan mɛn. A donna yan, a bɔra yan, ɲɛkunna ma ɲi dɛ. Mɔgɔ min b'a tile la, ne ko k'i t'o ye, Ala b'i faga, a bɛ k'i kɔ, ou a b'i malo, a bɛ k'i ɲɛna. Ala k'an bɛɛ kisi ɲɛkunnaya ma. An b'o la yɔrɔ min na, fɛn kelen min ye sɔ la lase problème ma, ni cɛ in fɛnɛ ko ale ye fila yɛrɛ yɛrɛ ye, ko Abdul Sangare, a filɛ nin ka t'i sigi k'an ka procureur de dɔgɔya tan, bɛɛ sigilen ɲɛna, aw bɛɛ y'a mɛn. O tɛ Ala ye, o tɛ kira ye, silamɛya bɛ ka dɔgɔya, mori denmisɛnninw a bɛ k'olu bɛɛ dɔgɔya a ko nɔfɛ. Donc n y'o de fɔ, n'a kɛra mun ye, an ma sigi k'a lajɛ. Ne kɔni ye histoire de fɔ aw ye, ne ye tariku de fɔ aw ye, ne ko aw ma n ko Mali empire cira nin ko kelen de la. Il a dit des mots très secrets, très clés. A y'a kumakan mɛn, ale ye fila de ye, ale ye fila sherifu de ye. C'est des dits qu'on doit écouter. I ye faamuya, c'est des mots qui sont très sensés. Donc ninnu de kan ka fo, kan ka siri nin bɛɛ la Mali kɔnɔ. E denmisɛnnin fitinin, i tɛ baara kɛ ka forokiyaba donna yen ten kari k'i sigi yen k'i filankɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye. E filanw bɛ fɔrɔn na, e filanw bɛ aventure la, e filanw bɛ baton kɔnɔ, bɛɛ bɛ k'i ɲɛsin jamana sikaso ma, diɲɛ bɛ ka anw kɛlɛ, e ma se ka foyi sɔrɔ k'o kɛlɛ Mali kɔnɔ fo jamana ɲɛmɔgɔ ni mɔgɔ min bɛ ka sariya don ba la. Ko a fɔra ko mɔgɔ kana kuma, a ma fɔ ko mɔgɔ si kana kuma, a fɔ ko mɔgɔ de kana fanga dɔgɔya, o ye sariya de ye Mali kɔnɔ. I bɔra k'o kelen de kɛ ka tila k'e tɛ siran ko k'a lase procureur ma. Ah, ne kɔni y'a lase procureur ma, komi sur carte la mɛnnen don, komi i yɛrɛ de y'a fɔ ko an k'a lase, n y'a lase parce que ne ka jamana tɛ dɔgɔya mɔgɔ si fɛ, n sigilen ɲɛna yan. I ko k'a lase, an y'a lase an balimakɛ Abdoulaye Sangare. Donc a ye kuma dɔ fɔ ko ale ye fila sherifu de ye, o ye ka filaw wele fɔlɔ, o ye ka filaw wele. Ça c'est la guerre d'ethnicité. Il est très intelligent, il sait ce qu'il fait. Ka tila k'a fɔ kun min na ale diminen don, ale diminen don sɔ la minɛla, mɔgɔ si tɛ kɔta, mɔgɔ si ka minɛli la. Mais n tɛ sɔ la siɲɛ fɔlɔ ye ka fanga dɔgɔya, nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka fanga dɔgɔya, nin t'a siɲɛ sabanan ye ka fanga dɔgɔya. A kɛra la habitude de ye, wa sɔ la yɛrɛ b'a dɔn, ne b'a dɔn sɔ la bɛ yɔrɔ min na bi, n'a y'i sigi k'i kɔsi, mɔgɔ minnu tun bɛ k'a jukɔrɔma tintin k'a labila nin fili in na, walahi bilahi, n'i ye se kɛ sɔ la ye, a t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. Mais fili bɛ bɛɛ sɔrɔ, parce que n'i ye satanɛ mɔgɔw bila ka i yɛrɛ entouré, u b'i nɛgɛn k'i bila fili la. Mais n'i bilala kaso kɔnɔ, i kelen de bɛ yen, i ni mɔgɔ si tɛ yen. Ala k'an bɛɛ ka fɔta ni sababa bɛn, mais Ala ka mɔgɔ si bila k'i ka jamana kɛlɛ. Donc an balimakɛ, nin y'a kumakan de ye an ka procureur ma, an ma d'aw ma dɛ, a ye kuma fɔ mun ka jugu n'o bɛɛ ye, an b'a lamɛn, n b'a bɛɛ jouer. An b'a fɔ k'an k'a lase wa, n b'a lase. Mali Haut Conseil k'a fɔ ko ka ko in to a bolo, o de ye n dabali ban. Haut Conseil kumana, fanga mana bonya cogo o cogo, kana sɔn i ni diinɛ mɔgɔw ka se ɲɔgɔn ma. Fanga mana bonya cogo o cogo, kana sɔn ka diinɛ mɔgɔw kɛlɛ. A se Chérif Ousmane Madani Haïdara Haut Conseil président de don. A ka mɔgɔ dɔ minɛ n'a ɲa a ye bi kɛ ka pa kɛ k'a kuma fɔ k'a file fiyɛ ka kuma faamaw fɛ. A kɛra cogo di? A ye waati joli kɛ? Silamɛ Haut Conseil, n'Haut Conseil bonyanen don, ni Haut Conseil kumana, a mana ko mana gɛlɛya cogo o cogo, ɲɛmɔgɔw kan ka silamɛw ka jɔyɔrɔ lajɛ. A mana gɛlɛya cogo o cogo. Chérif Ousmane Madani Haïdara a ka mɔgɔ minɛ na, a y'a kuma fɔ an ye. A ye waati joli k'u bolo? A y'a fɔ a ka kuma na ko ale ti ka se, u ti k'a reçoit. A y'a ɲini ka dɛsɛ k'a bɛ kuma faama fɛ, u ti k'a reçoit. O ma fɔ Mali la yan. Haut Conseil. Sɔnna de minɛna bi, u b'aw a bɛɛ bɛ minɛ kelen kelen a kɛ wo la yan. A y'aw sigi, aw kana aw ɲɛ yɛlɛ bani. C'est à dire i b'a ye i n'a fɔ silamɛya kɛlɛli de ko bi u kɔnɔ de wa. N'u ti silamɛw bɛ kuma, olu t'u ka kuma minɛ sɛbɛ la. Silamɛw mago bɛ se u ma, k'u bɛ fɛ k'u ye ka kuma u fɛ, ka faso jɔ kuma f'u ye, ka faso sabati kuma f'u ye, olu ti reçoit. E kuma an bɛ taa min? O la Ala ka hakili ɲuman di an ma. Ko an ka to Haut Conseil kɔ, ne bɛ n ka déclaration kɛ ne n yɛrɛ tɔgɔ ye. N ma silamɛ groupe foyi représenté yan. Anw kan ka min kɛ, an k'o kɛ. An b'an ka jamaw fara ɲɔgɔn kan, an b'an ka nisɔnmagoya yira. An b'an ka jamaw labɔ. A ma bɛn an ma. Mun ma bɛn an ma? Anw de farala ɲɔgɔn kan ka déclaration kɛ groupement jeunesse bɛɛ tɔgɔ la, Mali duba bɛɛ tɔgɔ la, Mali silamɛ du a taasira sufi bɛɛ tɔgɔ la, ka bɔ ka yafa ɲini an ka faama fɛ, ka yafa ɲini an ka autoritéw fɛ, ka yafa ɲini an ka juge n'an ka procureur fɛ. An balima mɔgɔ fila tɔgɔ la, n'o ye Chouala Baya Haïdara ye, n'o ye Fuseni Traoré ye, Bamaram ka Bajo. Wa u ye min kɛ, anw tɛ ka kuma o kan. N'a sɔrɔ k'u ye sariya sɔsɔ ko kɛ, an bɛna ka na yafa deli u tɔgɔ la. Anw ma jate koyi, anw ma jate. Parce que f'an k'a faamu. Maki bɔra, Maki Haut Conseil membre di. A ye an sɔrɔ yen depuis wula fɛ. Donc a diminen de don parce que Mali kura de bɛ yen. Assimi Goïta tɛ mɔgɔ si to a ka gɛrɛ a la. Parce que n ka cɛ, n'i y'u gɛrɛ la dɔrɔn, u b'a kari kɔnɔ. Assimi y'a faamuya o. Ka mɔgɔ si tɛ gɛrɛ i la. Mɔgɔ si tɛ gɛrɛ an ka président na. A tɛ mɔgɔ si reçoit. Kana mɔgɔ si reçoit. Ne y'o conseil di Assimi ma depuis le début. A ye n ka conseil lamɛn. Sinko bɛ ne lamɛn dɛ. I tɛ mɔgɔ si gɛrɛ la. A tɛgɛ tɛ di mɔgɔ ma, mɔgɔ tɛ gɛrɛ a la. Un point de sara a dɔw bɛ yen n ka cɛ, tellement u b'u mun, hali ni ɲɛ dar'u kan u b'i dabali. Hali ni ɲɛ dar'u kan u b'i datugulan ci kɔnɔ. A bɛ président in to yen. A tɛ, a mago tɛ mɔgɔ ka conseil la. N ka cɛ, a mago bɛ Ala ka conseil de la. Tɛ mɔgɔ si bisimila. Mɔgɔ si. Jamana in bɛ jɔ de. A ye silamɛ ɲɛmɔgɔ, mɔgɔ bisimila la palais kɔnɔ, a président bɛɛ coup d'état kɛra a bɛɛ la. Sans exception. Voilà, bɛɛ k'i focusé i ka domaine kan. A bɛ wajulu kɛ, a ka wajulu kɛ silamɛya kan. O ni tafsir. Mais i y'an ka procureur dɔgɔyali min kɛ, n y'a joué, a y'a mɛn. A ye kuma wɛrɛ fɔ procureur ma mun ka jugu ni nin bɛɛ ye. N bɛ fɛ k'o fɛnɛ datugulan cu a kɔnɔ, a k'a bɛɛ lamɛn. Jamana an tɔɔrɔla quoi, an sɛgɛnna, an ɲanina. Jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka kɛ ko silamɛw ti considéré olu bolo. Haut Conseil ka wuli ka kuma aw fɛ, a ye nin bila, n'a ko bɛ ɲɛɲini cogo min a ka ɲɛɲini cogo, aw bɛ dɛsɛ k'o bila k'a ko ɲɛɲini. Aw bɛ dɛsɛ k'a fɔ hali n'a sɔrɔ a ye mɔgɔ faga ko de kɛ sa, aw bɛ dɛsɛ ka Haut Conseil reçoit k'a fɔ bon a ye na yan, an y'a minɛ min na, a ye nin de kɛ, a ye nin de kɛ. Aw bɛ se ka dɛsɛ ka explication di an ma, an bɛ min faamu. Donc o la, ni silamɛw b'u ɲɛ yɛlɛ, u k'u ɲɛ yɛlɛ. N'u t'u ɲɛ yɛlɛ, u k'a dɔn kɔni ko anw ɲɛ tɛ bonya la an yɛrɛ kan. Ne bɛ ka kuma ni ne tɔgɔ de ye. Haut Conseil président kumana nin ko in na. A ye cɛ lamɛn, a y'a bila a ka taa so, a kana taa n'a ye kaso. Maki nana, Haut Conseil membre de don. An bɛ Maki fo. Cheikh Ousmane Saliou Traoré, ale tun bɛ kɛnɛ kan depuis wula fɛ fo su fɛ. Haut Conseil membre de don. An b'a fo nin kɛnɛ kan. Cheikh Haroun a nana, a ye an sɔrɔ yen. Donc ale ale bɛ fɛ de sariya kana bato Mali kɔnɔ. Donc n'i ye Haut Conseil membre ye, e ka bon justice ma, i ye faamuya, e bɛ se ka mɔgɔ faga ko kɛ, i bɛ sigi dɔrɔn ka deli kɛ. Non, mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ n balimakɛ. I ye faamu? Gerenkura bɔ a ma nɔgɔn, a bɛ gerenkura bɔ, a bɛ président in to a ka baara kɛ. Mɔgɔ si tɛ silamɛya contre la, e tɛ silamɛya ka tɛmɛ mɔgɔ si kan. Donc i bɛ ka silamɛya kɛ cogo min na, bɛɛ de n'i ta dan don. Ala de b'an bɛɛ juger yomal kiyama. A fɔra de ko ka fanga bonya, aw dɛsɛlen don k'o de kɛ. Mɔgɔ si tɛ reçoit, mɔgɔ si tɛ bisimila. N ka cɛ, n'i bɛ fɛ ka dɔn mun kɛra, a fɔra i ka cɛ minɛ la arnaque de la. Voilà, a tɔgɔ ko a tɔgɔ a bɛ tɔgɔ ko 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 suruku suruku fatiya, furu fatiya tigi a minɛla arnaque de la. A ma minɛ k'a kumana bɔlɔlɔ kan, a ma minɛ k'a ye mɔgɔ dɔgɔya, a minɛla de ko a bɛ ka maliyɛndenw ka nafolo minɛ u la nkalon kan, a minɛl'o de la. Voilà, n'i bɛ fɛ k'a document sɔrɔ, i bɛ se k'a document sɔrɔ, c'est disponible pour tout le monde. A minɛkun filɛ nin ye. Voilà, a ka sabali, a ka nkalon ta ka da jamana autorités la. A ma minɛ o la, a minɛna de a ko ko fatiya de b'a bolo, ko n'o dir'i ma k'i bɛ kɛ nafolotigi ye. E b'a dɔn, ne b'a dɔn ko tɛ tiɲɛ ye. A minɛkun filɛ nin ye. Wa ni mɔgɔ mɔgɔ ka baara y'o ye ka maliyɛndenw ta u kunkolo la, i bɛ minɛ k'i datugu ci kɔnɔ. C'est tout. Kɛlɛ tɛ yan o. C'est ça, c'est cybercriminalité. K'i jɔ bɔlɔlɔ kan k'i kanto ko n'i ye 200 di yan, n b'a kɛ 1000 ye. E n ka cɛ, e b'o k'o ye cogo jumɛn? Hali banki t'o kɛ. Ko banki ka intérêt camanlen ba san kelen kɔnɔ, o ye 1% de. Hali banki tɛ se k'o kɛ. E kuma e de ye banki ye. Donc an b'o la heure min na, an b'an da don Segu la. I ye faamu? Segukaw donc an k'an da don Segu la. Segukaw bɔra ka Mali supporter contre l'Algérie. O kɛra mouvement ba ye. Nin yɔrɔ in na, n bɛ Segu bɛɛ fo. Segukaw ko ka di ne ye kosɛbɛ, a y'a lajɛ. Donc les Segukaw de, olu bɔra k'u ka ka u ka yɛrɛmajɔra, u ka jamadenya ɲuman yira, comme toujours, comme d'habitude. Nin tɛ bari an si la. Segukaw, olu bɛ toujours à la hauteur. Quand ça vient de cerceau du Mali, Segu est toujours à la hauteur. Donc nin yɔrɔ in na, an bɛ Segu religieux bɛɛ fo, ka Segu jama ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. Olu tɛ Mali ko kulonkɛ la. Et puis n y'a fɔ aw ɲɛna fɛnɛ, n ko l'invitation de son excellence monsieur Mazer Bourita, ministre des Affaires étrangères du Maroc, il a invité notre ministre des Affaires étrangères, il est actuellement au Maroc. Donc an b'o la mun na, n bɛ n da don Irisila la. Irisila ye bâton kura dɔ inventé. Bâton in ma deli ka mɔgɔ ma deli k'a ɲɔgɔn ye. Bâton in t'a sara mɔgɔ la. A bɛ fɔ bâton in ma ko Fer of Russia. Fer of Russia, o ye bâton de ye ni Irisila filɛ nin ye k'a bila diɲɛ kɔnɔ bɛɛ k'a ye. Bâton in bɛ Kaliningrad de sanfɛ. Ni bâton in b'a yɛrɛ boli, fer kɔrɔ ko bâton bɛ fɛn belebelebaw la bouger. Bâton in y'o de ye. Irisila kelen bɛ ka nin invention de kɛ, nin kelen bɛ ka bɛɛ datugulan cu a kɔnɔ. Tubabuw t'a dɔn u bɛ mun kɛ yɛrɛ. An ɲɛ b'o de la tan. I ye faamu? Ni bâton tɔgɔ ko fer. I ye faamu? Donc an ɲɛ bɛ mɔbiliw de la kɔnɔ, o ni fɛn sugu sugu. Ni bâton belebeleba in, mɔgɔ kelen tɛ bâton in kɔnɔ. Bâton in b'a yɛrɛ naviguer k'a ka ci bɛɛ kɛ en robotique. Nin bɛ komi drone de sisan. Bâton min bɛ boli ka taa diɲɛ dan ni diɲɛ dan na. Fɛn fɛn ye fɛn girinman ye, a bɛ bouger n'a ye. Mɔgɔ si t'a kɔnɔ. Mɔgɔninfin misikala jarat a tɛ bâton in kɔnɔ. Vraiment, Poutine filɛ nin ye ka tubabuw datugulan cu kɔnɔ. An bɛ kuma la heure min na, tubabuw t'a dɔn u bɛ fɛn fɛn kɛ. Caméra de bɛ bâton in fan bɛɛ. E m'a dɔn ko baara ka di. N'an ye baara kɛ, an yɛrɛ bɛ kɛ tan. N'an ye baara kɛ, an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔnna kɛ an ka jamana kɔnɔ. Ni Ala sɔnna ma. Ni Poutine bɛ se ka nin kɛ, an yɛrɛ bɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛ. An bɔra heure min na, nouvelle ba dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ. Masa min Ala ye, jamana min tɔgɔ ko Tanzanie. C'est-à-dire jamana min tɔgɔ ko Tanzanie, u ka présidente muso de don. Aw ɲɛ b'ale de la tan. Ale ko ko molobaliya tɛ k'ale la dɛ. Nin ye muso kulukutu de ye. Nin ye Tanzanie présidente de ye. Masa min Ala ye, ne balalamɛbagaw, la présidente tanzanienne a limogé toute la direction de la société d'électricité de son pays pour pas ne répéter ayant cause des dangereuses des désagréments à son peuple. Eh Ala nakira. Eh ne afɔ ɲɛna ko n tɛ sa. Nin Tanzanie présidente de ye. A y'a ka jamana kuranso, a y'a bɛɛ gɛn sans exception. A filɛ nin ye, ne tɛ nkalon tigɛ ka da mɔgɔ la o. Ani ta ye de, a y'a bɛɛ gɛn. Muso kurukutu. Ka jamana kuranso baarakɛla a y'a bɛɛ gɛn sans exception. La présidente tanzanienne a limogé toute la direction de la société d'électricité de son pays pour panne répétée ayant causé des désagréments à son peuple. A y'a bɛɛ gɛn ko parce que k'u ye kɔlɔlɔ don jamanadenw kan. Ah oui. Courant bɛ Tanzanie dɛ, mais ko courant tun bɛ ka tigɛ ka caya quoi. Courant tigɛli min kɛra ka caya, ko a ye problème na don a ka jamanadenw kan. Dugu jɛra, a ye Tanzanie mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ kuranso la, a y'a bɛɛ gɛn. Jɔn ko courant tɛ sécurité ye? N ka cɛ, courant ye sécurité de ye. Yan fo huba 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 huba. Donc c'est très très important an k'a lajɛ, diɲɛlatigɛ tɛ kulonkɛ ye, diɲɛlatigɛ tɛ molobaliya ye. I b'a ye an ka cɛ in bɔra ka mun fɔ an ka procureur ma, Abdoulaye Sangare. I bɛ nin kɛ Saudi dɔrɔn, depuis i bɛ ka discours kalan, n ka cɛ ka da bɛ taa Congo. Saudi yɛrɛ ka jan. I bɛ nin kɛ Abidjan dɔrɔn, depuis i bɛ nin kuma bɔli daminɛ da kɔnɔ, Alassane Ouattara bɛ ciden ci i ma. I ye faamu? Mais Mali kɔnɔ a bɛ kɛ ko anw tɛ silamɛya bonya. E m'a dɔn nin ye kumakolon ye. Han, dugu min bɛɛ ye silamɛ, jamana min bɛɛ ye 99% musulman, e bɛ bɔ k'i jɔ k'o tɛ silamɛya bonya. Président, e tɛ silamɛya ka tɛmɛ Assimi kan. Han, Assimi parti k'a bɛ balo tamaro ni ji de la, tellement que silamɛ don. Mun bɛ n dan? Han, k'e bɛ silamɛya ko kɛlɛ wuli an kan, e bɛ silamɛya ɲɛfɔ jɔn ɲɛna? Denmisɛnnin fitinin k'i ban baara ma k'i sigi yen ten. Il faut travailler, mon frère, il faut laisser les gens en paix. Quel est votre métier? Tu fais quoi comme travail? I ye tailleur de ye, i ye menuisier de ye, i bɛ mun de kɛ? Donc, à l'ère des infos pertinents, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. An bɔra heure min na, an ye information ba dɔ sɔrɔ. C'est vendredi 22 décembre 2023, très tôt, les vecteurs aériens ont procédé à des frappes chirurgicales sur des positions terroristes dans la localité de Tenzaouaten, à la frontière algérienne. Donc, an ka jamana ɲɛmɔgɔw, an ye communication sɔrɔ ka bɔ an ka faamaw kɔnɔna la. Faamaw ka communication de ye nin kɛra depuis tilegan fɛ, mais ne tɛ n da maga la tant que n m'a sɔrɔ ka bɔ DIRPA la. DIRPA de ye communication kɛ ko an ye Algérie ka terroristes, n'o ye Algériens yɛrɛ ye, k'an y'a caman faga. Vraiment, an y'u faga yɔrɔ min na, frontière de don, frontière min tɔgɔ ko Tenzaouaten. Donc a kɛra fagali ye Tenzaouaten. Plusieurs terroristes algériens ont été neutralisés et une importante quantité de matériel roulant détruire. Le chef d'état-major général des armées rassure les populations de la détermination des FAMA à sécuriser l'ensemble du territoire. Les opérations de ratissage se poursuivent avec professionnalisme et abnégation. A yiralen bɛ k'a fɔ k'an ka jamana faamaw k'u ye Algérie terroriste k'u ye u camanba faga frontière la, ko sécurité k'a sabatilen don Algérie frontière la. Masa min ye Ala ye, ko an bɛɛ k'an an jasigi, an bɛɛ k'an mada ko nin ko in ko a banna ka ban, k'u b'a datugulan cuya kɔnɔ. N y'a mɛn k'a fɔ fɛnɛ ko entre le Mali et l'Algérie, an kɛlen bɛ ka drone de lajɔ fan bɛɛ fɛ k'an ka frontière bɛɛ sécuriser. N y'a mɛn fɛnɛ sanfɛ legelege la ko tile fila in na, Mali gouvernement bɛna annoncement kɛ, an bɛna an ka frontière datugu. On va fermer notre frontière entre le Mali et la Mauritanie. Nin nouvelle dumanba de, Mali président a bɛna bɔ ka décret signer, a kuma bɛ ka discuter sisan, o m'a fɔ fɔlɔ dɛ. I b'a dɔn ne bɛ avancer la dɔɔni, awɔ, ne bɛ avancer la dɔɔni, i y'a faamuya, i y'a faamuya. Donc an bɛna an ka frontière, an bɛna o datugu. Mali bɛna ka frontière datugu Wakanda forever. Le Mali va fermer notre frontière entre le Mali et la Mauritanie. Ça va être fait déjà. O de la an kɛlen bɛ k'an ka drone kɛ k'a fɛ, mais officiel bɛna bɔ. An bɛna an ka frontière yɛrɛ de datugu. Il y aura plus de frontière entre le Mali et la Mauritanie. On ne fait pas confiance à ces pays. La Mauritanie, c'est l'Algérie. L'Algérie, c'est la Mauritanie. Que cela soit très clair. Il faut que la Mauritanie sache que c'est le Mali qui les a libérés. Donc, oh, elle sera gérée calmement contre la France et Kidal. Rien ne peut arrêter la marche du Mali vers son honneur et sa dignité. Un combat qui mène ses dignes fils, nous allons prouver au monde entier que l'Algérie n'est qu'un géant au pied d'Agir. Wait and see. Elle est trop petite, comme on le dit en Bambara. L'Algérie comme missin encore Kodjougou. Mais c'est de là que partira la fibre qui servira le cordon à t'attacher. La France l'a minimisé, le Mali, on l'a attaché. L'Algérie pataugé, pilotage en sens contraire depuis que ce Taboun est au pouvoir. On va leur montrer qu'ils pensent pas. Amana yirula ka fɔ u hakili tɛ fɛn min na. Donc ne bɔra lamɛnbagaw, Algérie bɛ ka mun kɛ nin ye, a bɛ ka bo ci Bugurunjɛ la. Faransi y'a essayé ka anw minimiser, an ye Faransi datugulan tu a kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ ye jamana in minimiser, an y'a datugulan tu a kɔnɔ. Mais an ka nin stratégie ko kura in, Taboun tɛna foyi faamuya nin na. Le Mali va montrer que ani Maroc bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. On a laissé Algérie en plein vol. L'Algérie n'anw tɛ balimaya kɛ tuguni fo ka diɲɛ wuli. On ne peut plus faire confiance aux Algériens. Ce ne sont pas des hommes à croire, c'est des hommes moitié. An b'o la heure min na, yanni n ka bi jɛmukan bila, n bɛna Faransi président ka discours k'a la. C'était seulement pour vous rappeler comment ces bandits, ils ont le même discours. Voilà des gens u bɛna an ka jamana ta en otage, soi-disant qu'ils veulent nous aider, alors que c'est pour nous vraiment d'écraser. Il faut écouter. L'Algérie veut aider le Mali. La France veut aider le Mali, mais l'Algérie héberge les terroristes. La France veut aider le Mali, mais la France collabore avec des terroristes. Et regarde quoi, regarde-moi ça. Moi, ne te tire nous femmes quoi. Vous pensez que les Maliens mangent avec leurs pieds? Écoute, le président français, hein, il était une fois. De Mali, ni Burkina Faso décidé, nous ne parlerions pas aujourd'hui ni de Mali, ni de Burkina Faso, ni de Niger. Ces États n'existeraient plus aujourd'hui dans leurs limites territoriales. Je peux vous le dire avec certitude. Et donc quand j'entends parfois même des responsables politiques français nous expliquer que Barkhane serait une défaite, je le dis, ne prenez pas les arguments de l'ennemi. Parce qu'à ce moment-là, vous desservez tout le monde. Vous rendez un drôle d'hommage à nos militaires. Et donc il faut avec beaucoup de force défendre le bien fondé de ces opérations. Nous sommes allés aider des pays amis et partenaires à défendre leur sol et à lutter contre le terrorisme chez eux. C'est un reproche qu'il faut nous faire? C'est mal d'avoir fait ça? De grâce, non. Et donc, oui, nous devons être exigeants, repenser des partenariats nouveaux et ne céder à aucune forme de paternalisme contemporain. Je vais y revenir dans un instant sur notre politique africaine. Enfin, il ne faut pas commencer à tout inverser et à considérer que maintenant, on ne pourrait plus aller aider un État qui veut défendre l'ordre chez lui. C'est le cas dans lequel nous sommes intervenus dans la région. Demande souveraine, demande de la CEDEAO. Nous sommes en train de changer ce cadre. Je vous renvoie au discours que j'ai tenu ici en février dernier. Pourquoi ? D'abord parce qu'il ne faut pas rester trop longtemps à lutter contre le terrorisme, mais parce que la nature de ce conflit change. Ouais. Parce que la nature même du terrorisme est en train de changer dans toute la région, parce qu'on voit une montée du fait ethnique, parce qu'il y a une crise au fond politique et économique qui s'installe au Sahel et qui est en train d'installer et en quelque sorte de créer dans la durée une crise dont les nouvelles formes de terrorisme sont une conséquence. Et donc il était tout à fait pertinent d'avoir l'action que nous avons conduite, mais elle ne peut pas durer sous la même forme, elle doit être adaptée. C'est ce que nous avons d'ailleurs décidé il y a quelques années dans un premier réajustement de notre dispositif, ce que nous avons décidé en début d'année par une politique de réaménagement de toutes nos bases, d'allègement. Donc ça c'est le président de la France, Macron, quand il disait que avec Barat Doré, lui veut aider le Mali, ce qui est faux et c'est archi faux, alors que c'est le chef des terroristes. Donc, ni nana ni Nadje Kaniname, Ibn Kafo, Algérie, il tient le même discours. Donc, il n'y a rien de différence entre ces deux pays. Il faut bien. Kana kana jamana datuguna tuakono, kana jamana taka précaré, à soi-disant que, et il veut nous libérer. On ne veut pas que quelqu'un nous fasse libérer. On peut nous faire libérer nous-mêmes. On peut nous donner la liberté. Nous sommes des hommes capables. Nous ne sommes pas des hommes moitiés. Donc, ne balana mebrao, ni ne kumembolo kada o mashuna, sur quatre konala. Ala k'an ka jamana sabati, Ala k'an ka jamana taaɲɛ, Ala ka faso kanu, Ala ka don an dusukun na halisa. Nin yɔrɔ in na, n b'an ka partenaire belebeleba fo, n'o ye Jus Sultan ye. A ye Jus Sultan min, aw tɛ fili, Jus Sultan ye Surukati ka partenaire belebeleba de ye. Aw folen don yan, dan tɛ foli min na. A ye Jus Sultan min, Jus Sultan o nana ka boisson tɔw datuguna ni k'a cu a kɔnɔ. An bɛ bɔ yen, an bɛ tila ka baganso, an bɛ baganso fɛnɛ fo, k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka kanu na, u n'u ka sponsoriya la. Ala k'an to ɲɔgɔn ye, Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na. Boisson Sultan o ni baganso, a ka foli bi yan, mashallah. Ne bala lamɛnbagaw, Ala ka jamana kanu, Ala ka don an dusukun na, Ala ka jamana kanu don an dusukun na. Ala kana to an ka ɲina an nakun kɔ. An ka jamana, an ka jamana ɲɛmɔgɔ, an bɛ ka supporter kɔlɔlɔ dɔw de kan. O kɔlɔlɔw, Ala ka o to u kɔnɔna la, Ala kana u ɲina o kɔ. Kurantigɛ bɛ Mali kɔnɔ, c'est vrai, a bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ. Ne b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ, a ka kurantigɛ in, a k'a k'a ka priorité ye. An ka bɔ excuse bɛɛ la. Ni jamana nafolo bɛɛ bɛ bɛn Mali kuranko dilanni ma, a k'a ta, a k'a don a da fɛ, an ka nin bila an kɔfɛ. Mɔgɔninfin, i kana to i jugu ka si la. Ni adamadenw da bɛ ka caya ko min na, i b'a ko ta ka k'i ka priorité ye, très vite et très possible. Et ni président bɛ ne lamɛn, nafolo, Mali ma nafolo, an bɛ kuma la ɛri min na, n'a bɛ se ka bɛn kuranko ma, a k'a ta k'a bɛn a la, an ka kuranko in bɔ an kɔrɔ. Mɔgɔ, n'i b'i jugu bɔ k'a bin, i b'a bɔ k'a bin, ka bɔgɔ k'a nun na, ka bɔgɔ k'a da la, ka bɔgɔ k'a tɔn na. O la, n'a taara so k'a b'a ɲɛfɔ, a ka bɛɛ ka dɔn ka fɔ k'a datuguna, k'a cunna kɔnɔ. Ne tun bɛ ne bolo k'a di aw ma. Into next time.